An balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma bi jumadonya in min bɛ bɛn janvier kalo tile 5 san 2024 min y'aw ka jɛmukan ye min bɛ sigi juma o juma an k'a ma ko jama kodi an balimaw min ye juma mana se ka ban bɛɛ bɛ sigi ka nin jɛmukan in kɔnɔ sabu min ye jamana kunnafoni ye bɛɛ lajɛlen bɛ taa sɔrɔ a kɔnɔna la o ye an ka maa welelen minnu mina kɛnɛ kan olu bɛ kunnafoni minnu di bɛɛ bɛ sigi ka o de kɔnɔ awa bi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an bɛ sankura ale daminɛ la ayiwa sankura la laadala min y'an ka jamanakuntigi ye ale bɛ bɔ ka laseli kɛ jamanadenw ye o laada o kilenna sibiri tɛmɛnen min ye jamanakuntigi colonel Asimi Goyita ale bɔra ka laseli kɛ jamanadenw ye a ka kumaw kɔnɔna la a ye kuma caman fɔ nka min tora maaw hakili la kosɛbɛ n'o kuma yɛrɛ bɛ senna kosɛbɛ o ye k'a fɔ Mali kɔnɔ bɛn ani kelenya o de kaɲi jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ sika fɔ ayiwa bɛnko kuma in mana ka fɔ ka ban maaw hakili bɛ jigi bɛnka sɛbɛn min bolonɔ bilala n'o ye accord pour la paix et la réconciliation awa maa caman yira k'a fɔ ko Asimi Goyita ka nin bɛnko kuma in a bɛna accord pour la paix ɲɔni ka bɔ yen wa maa caman bɛ ka i yɛrɛ ɲininka o la ani fana min ye politikimaw ye olu y'u yɛrɛ ɲininka min ye kalata ko ye ɲinan san kɔnɔna la jamanakuntigi da ma don o la hali n'a sɔrɔla a bɔra dɔw kɔrɔ waatini awa ni fɛn caman hali kuranko min ye jamanakuntigi ye a da donna nin bɛɛ lajɛlen la o tuma an bɛna lajɛ ka nin de walawala bi an n'an ka maa welelenw jamanakuntigi ye laseli min kɛ san kɔnɔna na baara minnu bɛ yen n'a ye olu boloda ani awa baara minnu bɛ yen n'olu kan ka boloda ni jamanadenw mago bɛ jɔ o la an bɛna an da don nin bɛɛ lajɛlen la an ye wele bila kunnafonidilaw de ma bi ayiwa minnu bɛ yen ni olu bɛ jamana fana kunnafoni kalama an ka se k'an da don nin baabu ninnu na maa fɔlɔ ye Badu Escoba ale tɛ dunan ye kɛnɛ in kan Badu an b'a fɔ ɲɛna i ni ɲankuma maa welelen filanan o ye Dirisa Keyita ale fana ye kunnafonidila ye a banga kɛnɛ kɔnɔ a fana tɛ dunan ye min ye Bubakari Payitaw ale fana bɛ sira la ka na a bɛna sɔrɔ jɛmukan kɔnɔna la nin bɛɛ lajɛlen ye kunnafonidilaw ye o kuma min ye Badu Escoba an bɛ foli fɔlɔ e la an b'a fɔ ɲɛna i bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ Badu. Jalo teliyala n b'a daminɛ ni dɔgɔnin Dirisa Keyita ko fo n b'a dɔn a nana ka bɔ Côte d'Ivoire ma mɛn ani kunnafoni caman nana ka Joliba TV personnel bɛɛ lajɛlen fo ensuite fɛn fɛn sɔgɔlen bɛ Joliba TV la Mali la ani Mali kɔ kan parce que Joliba TV ye Joliba ye Joliba TV ye téléso ye bɛɛ bɛ wele bɛɛ bɛ n'i ka hakilina fɔ bɛɛ bɛ n'i ka miirina fɔ karisa ye nin ye karisa ye nin o t'a la donc an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔw la an bɛ foli kuncɛ ni jumɛn ye ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fo électorat mɔgɔw a bɛ fɔ minnu ma légitimité traditionnelle ani fangala mɔgɔw parce que Mali marali ma nɔgɔ hali bi Ala ka Mali ta fanga d'u ma. Amina. Dirisa Keyita ale ye kunnafoni la Dirisa i ni su. I ni su Jalo n bɛ e ni Joliba jama fo weleli la bon an bɛ sankura wagati la yan kuma caman tɛ yen an bɛ bɛɛ fo Ala ka san in kɛ hɛrɛ ye sincèrement 2023 girin-girinw cayara on espère que 2024 kɔni kow bɛna basigi Ala sɔnna Ala k'o kɛ awa min ye baabu ye an t'a a bila dagirinda la an y'a ye k'a fɔ laadala ayiwa Mali kɔnɔ yan san min n'a bɛ yɛlɛma i b'a sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔ ale bɛ bɔ ka laseli kɛ jamanadenw ye min ye faranjɛla fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asimi Goyita ale bɔra ka laseli kɛ jamanadenw ye sankura san 2024 hukumu kɔnɔna la awa a ye kuma caman fɔ kuma minnu bɛ yen ni olu bɛ tali kɛ jamana a bɛ se ka lafiya cogo min na jamanadenw bɛ se k'u yɛrɛ ye bɛn ani basigi kɔnɔna la cogo min na awa yan'an k'an da don a ɲɛɲɛ na a kunkun n'a ɲɛɲɛ na awa Badu Escoba colonel Asimi Goyita ye laseli min kɛ e ye kunbaba jumɛn tɔmɔ la i ka kunnafoni ɲinini kɔnɔna la. Jalo teliyala an bɛ sankura da 2024 Ala k'a kɛ hɛrɛ san ye Mali ma. Amina. N b'a daminɛ ni finitigilakaw ye vraiment an bɛ taasi bilaki ka ɲɛsin ma minnu tora la u ma jufa donc u tora fasoko de la civil minnu fana tora la Ala ka lahara sɔn sumaw ye a ka babu kɔnɔna na ne ye fɛn dama dama tɔmɔ a la mun bɛ maa hakili sigi mun bɛ Mali hakili sigi d'abord lakana sira kan a ko opération dugukolotigi y'a dɔn n'o fɔra bamanankan na bɛɛ b'o kɔrɔ dɔn k'o bɛ continuer dugukolotigi tɛ dɔwɛrɛ fo an ka dugukolo ka segin a ma a ye résolution 2690 fo mun y'a to MINUSMA ye Mali bila donc a y'a jira k'a fɔ ko banbanci ninnu bɛ kɛlɛ f'u ka Mali bila pewu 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 o bɔlen kɔfɛ a y'i da maga jamana taabolo dɔw la a ko jamana ka diinɛ ko diinɛ caman n'a bɛ fɔ o ma laïcité bɛɛ n'i ka diinɛ ani forme républicaine de l'État bɛɛ b'o kɔrɔ dɔn ani unité nationale
c'est-à-dire mun ye fara ɲɔgɔn kan ye kɛlɛya ni fara ɲɔgɔn kan ani bɛn ko o kuma tɛ se ka fɔ bi o kuma tɛ se ka fɔ yɔrɔ si Mali taabolo de y'o ye bi Mali taabolo de y'o ye sini maa si tɛna se ka Mali ta ka bɔ o taabolo kan donc a mana bɔ yen tuguni kurantigɛ fana a kuma n'o la a ko kurantigɛ ko in ko fɛn mun don a ma daminɛ bi ko don a tun bɛ a mɛnna depuis lawale négligence c'est-à-dire fɛnw de kɛra mɔgɔw ma ba don a la a tora ten fo gɛlɛya nana don a la ka na se bi ma a ye kuranko gɛlɛya fɔ ani mun ye denmisɛnninw ka baara ko a y'o kuma fɔ a ko miliyari kɛmɛ hakɛ o de donna entreprise ni sociétés la parce que y'a dɔn Comatex wulila o don kita u taara usine de grainage de coton dɔ inauguré donc ani ITEMA ninnu donc olu lawulili a y'a fɔ donc musaka mun donna la ani usine kura minnu jɔla a bɛ taa miliyari kɛmɛ bɔ ɲɔgɔn kan ensuite a ye pacte social syndicat ɲɛmɔgɔw ye bolonɔ bila gafe la n'o ye pacte social ye mun b'a to vraiment mankan tɛna kɛ san dama dama kɔnɔ baarakɛlaw ni voilà a ko 105 miliyari kɛmɛ ani 5 o de musaka dépensera pour que o baaraw ka se ka kɛ pour que lafiya kana dɔɔni dɔɔni donc n'i y'a bakuruba la ne kɔni sera ka kuma minnu tɔmɔ a ka discours la o y'o kuma ninnu de ye. Ni kuma ninnu bɛ se ka mɔgɔ hakili jigin mun na basigi ɲɛtaga kumaw don wa kuma minnu don a bɛ se ka jamanadenw bila hakili bila yɔrɔ jumɛn Badou i ka jate la. Ni a bɛ se ka jamanadenw hakili bila min a bɛ se ka jamanadenw nimisi wasa k'u hakili sigi parce que Mali bi n'i ko Mali i bɛ lakana de kofɔ gɛlɛya min fɛn fɛn b'an kan o ye lakana in de ye gɛlɛya bɛ yen kojugu ani denmisɛnninw ka baarako caman bɛ yen bi u tugura banbanci nɔfɛ baaradanya don parce que yanni crise ka kɛ 2012 n'i ye Mopti ta n'i ye Tombouctou ta n'i ye Gao ta hali Manden kɔnɔna farajɛw tun bɛ na denmisɛnninw bɛ tugu ko ka taa yɔrɔ yir'u la u tun bɛ musaka sɔrɔ o la donc o bɛɛ jɔra baara yɔrɔ sɛnɛ ɲɔngirila dɔɔni mɔni ɲɔngirila dɔɔni bagan mara fana ɲɔngirila parce que hali ni k'i bɛ bagan mara banbanciw bɛ n'i ka bagan bosi la ka taa n'a ye donc o ye fɛnw ye olu tɛ se ka taa lakana kɔ a mana bɔ yen mɔgɔw kun sigilen bɛ ni kuma dɔ fana ye a da ma mɔgɔ la n'o ye kalata ye caman y'a fɔ ko kalata ko kuma a da ma maga mais a kɔni y'a jira k'a fɔ ko a ka kuma kɔni b'a jira k'a fɔ kalata bɛ kɛ dɛ mais kalata tɛ kɛ tant que ni jamana m'a yɛrɛ sɔrɔ fo lafiya de kana jamana kɔnɔ fo Mali dugukolo bɛɛ ka segin a ma ni Mali dugukolo bɛɛ segila ka tuma min na mun ye kalata ye kalata o bɛ kɛ accord pour la paix et la réconciliation ici du processus d'Alger a da ma mɔgɔ la mais a kɔni y'a jira k'a fɔ ko fenêtre dayɛlɛlen don fenêtre dayɛlɛlen don maa o maa ni sigi kuma ka di ye sigi kuma o tɛ baasi ye mais maramafɛn i b'a bila i bɛna kuma bɛ kɛ mais ne ye fɛn minnu fɔ bakuruba la n'o ye jamana ka kafoɲɔgɔnya ye n'o ye forme républicain de l'état ani mun ye laïcité ko ye diinɛ bɛɛ n'i ka diinɛ mun ye olu ye a ko kuma tɛ se ka k'o kan o ye jamana taabolo de jamana bɛ taa n'o taabolo de donc kuma wɛrɛ tɛ mun ko o y'o ye donc ne kɔni bakuruba la an kɔni kun sigilen bɛ ni mun ye a y'o de fɔ maintenant fɛn wɛrɛw fana bɛ yen parce que jamana in an bɔra yɔrɔ jan donc san 64 an b'o de la sisan Mali y'a ka yɛlɛma hɔrɔnya ta donc fɛn caman kɛra fɛn caman fana tora en tout cas baara b'u bolo dɛ baara b'u bolo. Ayiwa Dirisa jamanakuntigi ka lase la kumabaw la e ye mun tɔmɔ a la ni ma hakili bɛ se ka t'o la. Bon n bɛna lajɛ ka maga point dɔw la pour ne pas que ne ni Babou an ka ɲɔgɔn répéter. Badou voilà hakɛ to ɲɛfɛ de sa an na don détails la c'est-à-dire déjà même min retenu a da magara AES la kabiri septembre AES ko sigira sen kan c'est vrai que ni heure in na bɛɛ hakili bɛ mun na est-ce que AES u b'u n'u ka wari bɔ u t'u n'u ka wari bɔ u kɔni u tɛ ka kuma b'u da fɔlɔ ministre fana tɛ ka kuma b'u da fɔlɔ mais hakili jagabɔw ni réflexion caman b'a la ka kɛ CFA ko kan donc AES créera kun jumɛn na AES bɛ se ka nafa jumɛn s'u ma président Assimi Goïta le colonel a da magar'o la o ye kelen ye ensuite ni san kɔni bɛ ban mun kɛra da bɛ maga o la o yɔrɔ la a y'a jira k'a fɔ ko référendum kɛra a y'a jira k'a fɔ ko transition ka kan ka ban mais a man kan tɛ ka ban cogoya dɔ la fo ko dɔw ka boloda référendum y'a dɔ ye loi électorale o y'a dɔ ye EJ a bɛ fɔ mun ma CENI yɔrɔ bɛɛ mais yan an ye tɔgɔ yɛlɛma an y'a kɛ EJ ye k'o fana sigira sen kan ko donc nin bɛɛ ye kow ye minnu b'a jira k'a fɔ ko élection baaraw b'a la ka kɛ effectivement Badou y'a fɔ cogoya mun na a da ma maga
fɛn ko kuma na comment on appelle ça kalata la a dama mɔgɔ la a bɛ k'i ka temps ta fɔlɔ sinon président bɛ ko kalama o depuis kalo 2 bɛɛ b'a la k'a fɔ ko il faut que date ka fɔ maa yɛrɛ k'a fɔ ko girin ko tɛ mais déjà baaraw b'a la ka boloda et puis a da fana magara mun na na ko jamana fanga bɛ segin jamana denw ma retour à l'ordre conditionnel donc o bɛ n'a fɔ a ye ou bien mɔgɔw kun mago bɛ kuma min na kalata ko la a ma voilà parce que bɛɛ bolo retour kɔni fɔ retour à l'ordre conditionnel o bɛ n'a fɔ kalata kɔni a bɛ oui kalata bɛ kɛ mais k'a fɔ ko a bɛna kɛ ten yɔrɔnin kelen wagati dɔ ka tɛgɛ ka ɲɛsin wagati dɔ ma a m'o kɛ a yira dɔn k'a fɔ mɔgɔw k'u hakili sigi a baaraw de bɛ sen na bon et enfin nin point yɛrɛ a tɔgɔ dialogue kuma ɲɔgɔnya oui bɛnko kuma o de kɛra kuma yɛrɛ koloma yɔrɔ yɛrɛ a da magar'o la et puis o yɛrɛ même o y'a ka paragraphe fɔlɔw yɛrɛ ye a y'i o yɛrɛ de ma kosɛbɛ k'a fɔ ko tiɲɛna maliyɛnw kan ka kuma ni ɲɔgɔn ye kuma ɲɔgɔnya dialogue direct bon o kuma in kɔni ne bɛ mun fɔ sincèrement n bɛ président fo mais en même temps ko balimata tɛ n'aw hakili b'a la août 2020 coup d'état kɛlen kuma fɔlɔw minnu tun b'u da quoi les premières déclarations les premières sorties u da tun ye dialogue direct o kuma fɔ a tuma na si vous vous souvenez très bien dialogue intermalien oui mais à wagati je me souviens très bien Francis tun wulila ouvertement et publiquement ko dialogue kana kɛ o de la accord d'Alger ko nana kolokolo et finalement nana do accord intelligent d'accord ko la révision intelligente révision alors que finalement depuis 105 107 bɛɛ y'a ye k'a fɔ ko accord in tun ye caduc ye et au moins même depuis au moins 2 ans relecture ko kuma tun fɔra hali o ɲɛ tun ma sɔrɔ a la donc au moins coup d'état kɛtuma en 2020 octobre août septembre kɔnɔna in na dɛ u da magara dialogue direct ko kuma mun na ça revient et puis bon an bɛ contexte dɔ fana kɔnɔ peut-être ko de fana y'a motivé an y'a ye ces 2 dernières semaines fo ɲɔgɔnna ba de tɛmɛna u ni médiateur cɛ fo lettre de contestation kɛra ka ci di médiateur ma donc je crois que vraiment mɔgɔw ka kuma ni ɲɔgɔn ye c'est mieux parce que médiateur mɔgɔw k'a faamu ale ye fana cakɛda an ka jamana kɔnɔ min bɛ kuma jamanadenw fana ka kow la jamanadenw kungo awa u bɛ taa min fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛkɔrɔ i n'a fɔ u bɛ sigi min kɛ san o san décembre kalo la ni hakili b'a la médiateur ale de b'o ko bɛɛ lajɛlen labɛn parce que n kan bɛ Algérie de ma mais Algérie médiateur n kan bɛ Algérie yɛrɛ de ma voilà la médiation internationale surtout mais sisan ne yɛrɛ fana tun bɛ fɛ ka mun fɔ c'est que sincèrement fo maliyɛnw de ka ɲɔgɔn retrouver ka kuma ni ɲɔgɔn ye et la preuve donc o sira de dayɛlɛlen don transition fana pour clore transition mɔgɔw u bɛ référence dɔ ta kosɛbɛ les ANR mais les ANR la n ko maliyɛnw de sigira ka kuma ni ɲɔgɔn ye u ka hakilinaw fɔ Mali kow kan donc je crois que tiɲɛ yɛrɛ la n'a fɔra an ka taa dialogue direct la an bɛ se ka tɛmɛ ni o sira fana ye quoi o de ɲɔgɔn tɛ donc e bɛ fɛ ANR y'a bila yɔrɔ min na a ka taa ye wa n'i ka kuma faamu oui d'accord Badou Escobar nin yɔrɔ la est ce que mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ ko jamanakuntigi an bɛ to bɛn a ka bɛnko kuma kɔnɔ ko c'est un dialogue de trop sigafɔ kɛra nka ko ni sigafɔ in bɛna kɛ awa dɔ faranga de ye nka caman y'a ye k'a fɔ ko awa farangaw de don nka a bɛ n'a fɔ caman ma nafaba ye a la donc an ye kibaruya minnu sɔrɔ ayiwa yanni an da ka maga président yɛrɛ taara i y'a dɔn conférence d'entente nationale kɛra yan dialogue national inclusif kɛra yan n'o kɛra deni i bɛ ka binne yɛrɛ lajɛrɛ dɔ kɛra CICB la pour que ka transition taabolo boloda ni charte bɔra kɔnɔ ka tugu constitution na a mana bɛ ANR kɛra agence nationale pour la refondation du Mali o kɛra CICB la maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ CICB la ka ɲɔgɔn kunnafoni ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ka bɛnkanw fɔ bɛnkan minnu donna sɛbɛn na minnu kan ka lawaleya ne yɛrɛ kɔni bolo n'a fɔra ko maliyɛnw ka ɲɔgɔn dalajɛ tuguni ka kuma Mali ko kan bon a mana kɛ cogo a bɛ bɛn de kɔfɔ ni bɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ maliyɛnw bɛ yen Mali ye bɛn jamana de ye Mali ye sigikafɔ jamana de ye o de ye damu ye Mali la Mali fɛn bɛɛ bɛ sigikafɔ de minnu ye maramafɛn ninnu ta u tun m'a faamu minnu ye sira wɛrɛ ta u m'a faamu Mali ye jamana min ye ni nisɔngoyara dɔrɔn i bɛ se ka jigin kare kɔnɔ k'i ka nisɔngoya jira k'a sɔrɔ i ma marifakisɛ kelen ci donc siraw de dayɛlɛla liberté d'expression o bɛɛ kɛra kun jumɛn kama pour que maliyɛnw ka yɛrɛ sɔrɔ maliyɛnw ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ni nimisi ma wasa i ka kuma da sɔrɔ
o de kosɔn hali an bɛ démocratie mɔgɔw fo y'a dɔn tuma bɛ ne n'u tɛ bɛn tɔn mais EID espace d'interpellation démocratique donc o fana ye u y'o lawaleya pour que ni i ye mɔgɔ ye se t'i ye kuma da t'i bolo i ka se ka kuma k'i fɛla fɔ n'a sɔrɔ i tɔɲɔna i ka hakɛ ka d'i ma donc o ye fɛn bi ye o ye jamana sinsin bolo ye donc ni sigi ka kuma mɔgɔw bɛ ka fɔ sigi ka kuma mun don a cayara ne bolo sigi ka kuma tɛ se ka caya o an bɛna tiɲɛ joli joli an ka kuma nin ye sigi ka kuma de ye o tuma dɔ téléphone bɛ labila mɔgɔw bɛ weleli kɛ k'u hakilina fɔ k'u ka miirina fɔ o bɛɛ ye sigi ka kuma dɔ ye o jamana y'o de ye o n'aw bɛ sigi ka kuma aw bɛ ɲɔgɔn faamu n'aw b'aw ɲɛ jɔ ɲɔgɔn na tɛ kelen ye voilà a forme tɛ a kɛcogoyaw tɛ kelen parce que an bɛ waati min na an bɛ cɛmancɛ fanga de la fɛn dɔ nana ni cɛmancɛ fanga ye sinon kalata de tun bɛ yen mais n'a ye sɔrɔdasiw ye fanga daraki ko de nana n'a ye parce que an ka armée ni armée tɔw tɛ kelen mɔgɔw bɛ kuma caman fɔ an ka armée ka surun peuple de la l'armée est proche du peuple Mali armée ni peuple de ka surun donc ni gɛlɛya nana mɔgɔ minnu bɛ se ka wuli k'o gɛlɛya kunbɛn o ye armée de ye donc armée de nana dɔrɔn k'i jɔyɔrɔ fa pour que jamana tun bɛ ka taa taabolo mun kan ni tiɲɛni tun bɛna na k'o tiɲɛni kunbɛn donc o de kosɔn ne ko n ko sigi ka kuma nin a bɛna dɔ de fara k'o kan mais sigi ka kuma dɔrɔn tɛ a ka lawaleya sigi ka kuma mana kɛ a ka lawaleya mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ k'a lawaleya la sinon ni ye lakana dɔrɔn ta bi ni ye lakana sira ta ne bɔra ni sigi ka kuma bɛna k'o la sigi ka kuma ba tɛna k'o la parce que an bɛ yɔrɔ min ko bi an ka armée a bɛ baara mun na bɛɛ b'a dɔn Kidal minɛna Tinzaouaten minɛna hali sisan Mɛnɛkayan fan fɛ o ye mun bɛna o ɲininkali k'i la k'a fɔ nin bɛɛ kɔfɛ sabu n'i y'a ye ko sigi ka kuma bɛ kɛ o ye bɛn ye bi bi in na Kidal minɛna sɔrɔdasiw bɛ baara la o kuma e ka jate la sigi ka kuma bɛna kɛ mun de kan sisan kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun bɛ e yɛrɛ ka jate la ni jamana ɲɛmɔgɔ bɛ fɛ ka fɔ sigi ka kuma kɛ o kan ou bien bɛnbaliya fasugu jumɛn bɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ bɛ fɛ sigi ka kuma ka taa o siraw kan hali n'a sɔrɔla yɔrɔ caman bɛ jamanadenw ye wasa sɔrɔ o la Kidal kow ni awa MINUSMA gɛnniw ni faransi gɛnniw n'a ɲɔgɔnnaw ne bolo sigi ka kuma bɛna kɛ mun kan o ye fanga taabolo ye a da bɔra kuma na k'a fɔ ko EJ créera o y'a kalifa maître Moustapha Cissé de ma bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ale mɔgɔ min ye a ye 2002 kalataw kɛ ka ɲɛ a ɲɛna kosɛbɛ donc EJ sigira o de kama pour que fili minnu kɛra o fili ɲɔgɔn kana kɛ ne m'a dɔn sigi ka kuma bɛna k'o kan processus électoral globalement kalata sigi ka kuma bɛna k'o kan parce que kalata minnu kɛra mankan yera la maintenant an bɛna taa taabolo jumɛn kan pour que kalata ka kɛ bɛɛ ka jɛ n'a ye et puis date minnu bɛna parce que n b'a dɔn date bɛna parce que présidentielle kan ka kɛ février a reporté la donc date wɛrɛ tɛ se ka sigi u tɛ se ka waati wɛrɛ fɔ ni politique mɔgɔ ma bɛn a la n'u ni société civile ma bɛn a la n'u ni maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma sigi ka kuma n'u sigira ka kuma donc bɛnkan dɔ de bɛna bɔ o kuma kɔnɔ mun bɛ taabolo kura di. Badɔ e dan b'a la k'a fɔ mɔgɔw bɛna sɔn kɛnɛ in nani ma mɔgɔw bɛna sɔn ka na i n'a fɔ a bɛna laɲini minnu ni ɲɔgɔn cɛ société civile parti politique kɛrɛnkɛrɛnnenya hali bamaci kɔrɔw n'o ye rebelle kɔrɔw ye. ne bolo bɛn sigikafɔ de don mɔgɔ tɛna i ban o aw bɛ sigi ka fɔ de marifa tɛ sigi mɔgɔ si tɔn kɔfɛ k'a fɔ k'i ka nin diyagoya fo ou bien i ka nin bolonɔ bila sɛbɛnna diyagoya proposition de bɛ kɛ ɲininkali de bɛ kɛ ka lase bɛɛ ma an ka kɛ cogo di an bɛ taa taabolo jumɛn fɛ n'u tɔɔrɔ la ni jama fanba ko an ka taa ni nin taabolo de ye choix wɛrɛ tɛ président bolo président yɛrɛ bɛ maliyɛnw de ka sigi la donc président dan ye dɔrɔn a ka bonya b'an yɔrɔ parce que a ka kan ni bonya ye donc a ka bonya b'an yɔrɔ donc président kɔni dan ye dɔrɔn ka fɛnw lawaleya maliyɛnw bɛɛ lajɛlen jɛnna ni mais n bɛ segin kuma kan tuguni vraiment mun ye lakana sira an b'u fo k'u waleɲuman dɔn o la an bɛ yɔrɔ min ko bi ni sanji tɛ foyi tɛ se ka Mali armée bɔ n b'o f'i ɲɛna san dɔrɔn de bɛ se ka Mali armée bɔ an bɛ yɔrɔ min ko foyi tɛ s'an na foyi tɛ s'an na. Dirisa sigikafɔ kɔni kɛra kuma fɔra jamana ɲɛmɔgɔ fɛ ko comité yɛrɛ bɛna sigi n'o ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ye k'o bɛna o makɔnɔnen don février kalo la o kan ka sɛbɛn bɔ ka di baara kan ka taa taabolo minnu kan e yɛrɛ ka jate la ni comité in bɛna baara kɛ sira jumɛn kan u kan ka baara kɛ sira jumɛn kan fana sigikafɔ in bɛna kɛ mun ni mun de kan e ka jate la ni sigikafɔ tɔw la ni kuma ma k'o kan walima ni mun bɛ bi ni jamana yɛrɛ bɛ se ka sigikafɔ k'o kan mun tora. déjà ne bɛna taa ni point caman ye i b'a dɔn ale da magara DNI conférence d'entente nationale la mais il faut savoir que ko kura dɔ de bɛ yen cette fois c'est-à-dire Zena le Mali est en position de force donc Zena ni sigikafɔ ninnu forcément a tɔgɔ yɛrɛ banbaganciw rebelle f'u kana tabali la ni mun mana tabali la dɔrɔn armée bɛ taa traquer wa président fana m'a dogo
Parce que non, très simple. Ni ko ma ne yere famo tije. Wa président fo fana ga message ko no. Amadou. Parce que monde do dialogue national ni fait nous. Olu kerao. Mais il y avait le cadre de l'Algérie à part. Algérie tumbaga nyongo yo ke adama. Mais président ka kuma fait. Yani pratique ka kanka ko yere yi. Kuma obega yira ka fo désormais ni nyongo ye mu menake olu yere de bena bla ko nyema. Olu yere de bena wele bla pema. Parce que manaka choko kidal kele ko fait. Ayera la ka fo ko mouvement armé do be. Ni woni ya chien folo siga fo ke justement kidal be jamana bolo. Kasoro kidal be jamana bolo. Et effectivement, c'est-à-dire que Kenen Mintou Meke Kerefe, c'est-à-dire si tu veux attribution de dira quoi. Algérie tout même gérer. Mais je crois que cette fois au début a inclus dialogue ou c'est-à-dire si ça Bamako est de ben a perçoit Bamako de ben a kuma befe. Oui kelenyi. Oui bolo ni ngoni mina a foko dialogue intermalien min fora. Intermalien do. Ensuite, moi je crois que ni ben a que ANR suiti est ready. Peut-être à toi ANR dialogue ou par rapport à quelque chose, mais en réalité ANR qui a fait un chama de ben a réchauffé Ninkeneinka. Oye flyé. Ensuite, quelque part, président Belgique Dola. Il va donc tout le monde là. Détail d'eau. Il t'a yé, trop fait, il t'a famou. Mais Constance Dobé. Now hakili bala. Domi. Yanou ka foko présidentiel teke. Wele blala parti politique. Oui. Société civile ma. Benigado. Kanya folike. Ka foko a élection. Est-ce qu'il y avait agencé wa? Est-ce qu'il y a agencé wa? Ame jumeke ka jumento. Okera ka chakalo nan kalo duru. Ou quel ka fo? Ko désormais présidentiel droit de retenir ou atena ke février. Parti chama bay non des moindres mouye kuma dofo. Ko a kuma info choko a balula a tuna mais néanmoins fanga ka laje ka consultation ba doke. Fanga ka laje kasebe ma wagli bala non. Donc je crois que c'est ce qui est revenu comme ça. Mais on a tawota est-ce que bibina parti politique tondo ni chogaina ulu maseka fam chama yere ikambo ka foko siga foin walma chama sisine be kalata de ba chama intéressé ka foko jamana kunti kalata wati mafo est-ce que damala ka fo ulu na yini kenenka est-ce que kuma ulu na kuma da so ne bu famu una galabu so kata kenenka wa ne bu famia parce que de un ne journaliste mou depuis sangolon flamé baraka assemblée koka awere donc a foko clôture kera mame comment je m'embora là élection ko warima nyeshi élection ma point ma fort élection quand au coffre il a fallu que comment on appelle ça autorité donc comment ka foko non alni amali fixé mais budget d'obé tralé nyef budget spécial donc c'est la élection là ya ouais point kelenyi bon déjà au sigabe namo siga konnana président rega ka discours que Shenkela m'a dit nindo ni voti benake ou bien akli bala peut-être ni adama fo il faut donc si gars il veut continuer au lou fait donc au lou nyekoro président fait ka fanga arrête fait ka élection de Boloda mais discours là ira ka fo kodo au Boloda lendo don loi électorale bien à minaona organu bien en tout cas retour alors et puis justement et puis donc al ni fanga date ka kuma fin dollar mais point d'obé mena mo hakili jigi quoi fin d'obé fika rappel de que finalement oye mouye ANR ou ko fanga bese ka prolongation que jusqu'à 5 ans je sais que munumbe ordre constitutionnel no fait akuma mandouye. Et ils ont leur opinion, c'est logique aussi. Faut contradiction kake. Mais les ANR là, à se mêler nos noir sur blanc, prolongation mais c'est kake faut dourou. De 6 mois à 5 ans. Oui. Je crois déjà 24 mois ou au doux. Donc à toi ça. Donc tu vois, c'est pour dire que quelque part le fait que ou quelqu'un a fait à son temps qu'au présidentiel de Benake ou à Tenake février et réaction fin qu'era dans la plupart à Farako non. Comment une tuna, comment une tarati, faut concertation kake. Donc je crois que si ça, dialogue direct qu'on en a, ni belle et bien assez kake, bébé ni haklina fo. Et comme je l'ai dit, ça va être une grosse occasion
pour que ANR fɛnw comment on va dire ça a bilan fana ka kɛ quoi parce que au point ninnu de bɛ ka transition orientée ne bɛ se k'o de fɔ. d'accord Badou Escoba ni nin kuma fɔra halisa bɛnko kuma in na a bɛ mɔgɔ hakili jigin sɛbɛn na sɛbɛn min n'a bolonɔ bilala Mali la yan ni an kɛrɛfɛ jamana Algérie da b'o la an y'a ye Mali ni Algérie kɔsa in na u fɔra ɲɔgɔn kɔ dɔɔni bɛɛ y'i ka lasigiden wele ka taa i ka jamana kɔnɔ jamana min bɛ yɛrɛ ni ale da bɛ Mali bɛnko kuma la a mɛnna caman y'a jira k'a fɔ ko jamanakuntigi ka nin lase in k'a bɛ se ka Algérie gun ka bɔ ka dabɔ Mali bɛnko kuma la dialogue intermalien Malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ sigi ka fɔ est-ce que bi fiɲɛ dɔw bɛna ye nin baara ninnu na wa Algérie sen ka bɔ an ka bɛn sabatiliko kuma la waati min na fana maa minnu bɛ yen ni olu ye kɛlɛ baga CSP PSD olu bɛ Algérie ninnu bɛ se ka fiɲɛ don sigi ka fɔ in na wa sabu olu yɛrɛ ko olu tɛna ye a ko kɛnɛ kan u ka batakiw la. U yɛrɛ kɛnɛ kan o u ma y'a kɛnɛ kan u tɛna se ka fiɲɛ don nin kuma ninnu na parce que bɛn ɲinɛn'u fɛ a mɛnna olu ma sɔn olu de yɛrɛ to ni bɛn tiɲɛna parce que tuma o tuma ni État ye fɛn ta k'a ɲɛsin u mɛna ni bɛnkan ye u b'a bɔrɔtɔ k'a fili k'a kɛ comme si olu ye marifatigi u b'u disi gosi olu bɛ Kidal maa wɛrɛ tɛ se ka don Kidal n'olu ɲɔgɔn cɛ donc Mali gouvernement y'a yir'u la k'a fɔ ko pouvoir central de bɛ se ko la donc Kidal minɛn'u la Tinzawata minɛn'u la mun ye Algérie ta ye Algérie y'a don accord de Tamanrasset an bɛ se ka segin o kan 6 janvier 91 ni ma fili Algérie yɛrɛ y'i kan bɔ ka ban dɛmɛ dɔw bɛ yen o b'a ni Mali jamana cɛ hali 2006 accord dɔ signera ka ATT to yen ani accord mun signé n'a bɛ fɔ accord ici du processus d'Alger pour la réconciliation je ne sais pas donc a bɛ signé Algérie dɔ wɛrɛ tɛ Algérie de ye jamana ye an ni Algérie ka surun an ni Algérie sira caman fɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛra depuis Modibo Keyita ni Ben Bella depuis olu ka waati parce que an ye Algérie dɛmɛ k'a ka yɛlɛma hɔrɔnya ta bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko Abdelaziz Bouteflika Algérie président kɔrɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a ka yɔrɔ tun ye Gao de ye a tun bɛ to Gao de ka attaque de fɛnw kɛ Tamanrasset yan fan na parce que c'est le sud algérien donc Front de libération nationale Modibo yɔrɔ d'u ma ka u dɛmɛ sira caman fɛ donc o bonya de tora ni Algérie cɛ c'est pour que hali 63 mankan wililen ni mɔgɔ min taara dɛmɛ ɲini Algérie fɛ Ben Bella y'u siri ka don avion kɔnɔ ka maramafɛn fara kan ka na di Modibo ma k'a yir'u la k'a fɔ ko Mali ni Algérie bɛɛ ye kelen mais taabolo nana Benjedit y'a tile kɛ ani Musa Tarawele tun ka di bon ko wɛrɛw nana don a la sira wɛrɛw nana don a la intérêt ko nana don a la parce que n'i ye Mali kɔrɔfɛla lajɛ Algérie ka problème Sonatrach ko b'a la parce que kɔrɔfɛla la Tawudeni yan fan fɛ taji yera yen Algériens bɛ fɛ k'u ta sɔrɔ a la u bɛ n'u ta sɔrɔ a la cogo di parce que kuma caman bɛ ka fɔ ko olu ka taji bɛ sanfɛ an ta bɛ duguma n'an y'an ta boli daminɛ o mana bɔ yen tuguni hali banbanci ko sira fɛ Algériens sɛgɛnna Algériens ye san 10 ɲɔgɔn de kɛ banbanci kɛla la maa mun sara plus de 150 000 morts la décennie noire minnu sara Algérie et puis Algérie dugu dɔ bɛ ko Kabylie tuma bɛ olu bɛ muruti tuma bɛ armée bɛ placé en état d'alerte a zone na pour que mankan kana wuli mais n tɛ n da don Algérie ta la ni ma Maroc ta fara kan parce que Maroc ni Algérie danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ dɛ an ni Algérie ta a ma mɛn o an ni Maroc depuis Lawale depuis la bataille de Tondibi depuis le Pacha Djuder ni le roi du Maroc Moulay Hassan y'a bila kana parce que a waati Maroc an sanu kun ka d'u ye an ka kɔgɔmayɔrɔ dɔ bɛ ko Tegaza o tun ka di Marocain donc depuis o waati Maroc ni Mali donna ɲɔgɔn na i m'a ye an ka kɔrɔnfɛla n'i ye balo caman ta Alimarga mafɛ nana vigilant ninnu a bɛɛ ye Maroc dumuni de ye Ahmed Baba yɛrɛ ye waati caman kɛ Maroc donc an ni Maroc ka gɛrɛ ɲɔgɔn na a ka kɔrɔ ni Algérie ta ye mais pour des raisons stratégiques an mago bɛ Algérie la normalement ni Algérie man kan ka kɛlɛ ne b'a dɔn kɛlɛ tɛna tɛmɛ ani Algérie cɛ fɔɲɔgɔnko bɛ yen fɔɲɔgɔnko tɛ dɔwɛrɛ ye Algériens n'a ma ɲɛ ko aw ye mɔgɔw ye an y'aw dɛmɛ waati dɔ la k'an joli bɔ aw ye ka fɛn caman k'aw ye aw ye puissance ye vraiment banbanci wale man kan ka bɔ aw fan fɛ c'est-à-dire n'i ye Maliens ɲininka hali du côté Algérie rébellion man kan ka kɛ et puis mun bɛ ka Maliens dusukun tɔɔrɔ Algérie ko da kɔni mɛnna Mali bɛnko kuma a tɛ ɲɛnabɔ et puis ni banbanci ninnu banana ou bien n'u dɛsɛra dɔrɔn u bɛ boli ka taa Algérie u bɛ t'u ɲɛma dogo yen Mauritanie fana u bɛ t'u ɲɛma dogo yen donc o ye fɛn minnu man ɲi et n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna bi Mali armée bɛ ka banbanciw bunte cogoya min na a bɛ ka Mauritaniens jɔrɔ parce que o don ne ye gafe dɔ ye ou bien n ye image dɔ ye Mauritaniens bɛ k'u ka sɔrasiw bila ka na frontière la dɔɔnin parce que u bɛ k'a fɔ ko banbanci Mali bɛ ka banbanciw gɛn cogoya min a laban kɔlɔlɔ a kana na kɔlɔlɔ lase olu yɛrɛ ma n'u tɛ fɛ kɔlɔlɔ ka se olu ma kɔlɔlɔ kana se olu ma je pense u k'an dɛmɛ ka u kunbɛn k'u kɛlɛ k'u ban pewu Mali ye jamana ye Mali furadama ye ko bɛɛ ma ni banbanci nana Mali dugukolo kan depuis ATT tile a ye n'u nɔfɛ
Mali ni Mauritanie yɛrɛ opération bɛnkan kɛ 2011 G5 Sahel yɛrɛ nana sigi G5 Sahel nana sigi ko ninnu de kama mais o bɛɛ la Mali janfalen don ne bolo an ka il est temps qu'an ka bɔ janfa kɔnɔ je crois que Algériens y'a faamu parce que Algériens yɛrɛ communiqué kɛ k'a fɔ bɛn ka na Mali o de ka d'u ye olu fɛn t'ulu fɛ ka ɲɛsin Mali ma n'o ye kojugu ye je crois que parce que u ka ambassadeur wele la ani an ka ministre des affaires étrangères Abdoulaye Diop n'o y'an ka cɛba ye donc a n'o ka ambassadeur kuma ɲɔgɔn an ka ambassadeur mun fana bɛ an ka lasididen mun fana bɛ a n'u fana ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn u ma baasi foyi to ni bɛn tɛ i y'a dɔn kuma caman bɛ fɔ réseaux sociaux k'a donna ta fɔlɔ je crois que Algérie ani Algérie kɛlɛma an ka tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ fɛn caman bɛ plus de 1000 kilomètres de frontières Mali ni Algérie bɛ fɛn caman partager Algérie yɛrɛ a intérêt lakana saraka ka Mali dɛmɛ parce que nin ko in mɔgɔ ta Mali kɔni bɛ k'a kɛlɛ Mali bɛ k'a kɛlɛ kɛ et Maliens bɛ ɲini ka se maa ninnu na Algérie dɔrɔn tɛ hali kɔgɔji jamana ninnu i m'a ye attaque Togo ni Benin ni Ghana tuma bɛ attaque bɛ kɛ donc ne yɛrɛ kɔni bolo Mali bɛ posture mun kan Mali bɛ taabolo mun kan o de ye taabolo ɲuman ye donc n'a ka di mun ye i kana an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a man di i ka to yen parce que le terrorisme c'est transnational mais sisan Maroc i ye Maroc kuma fɔ ani Algérie ani Mali bɛ ka gɛrɛ ɲɔgɔn na i n'a fɔ AES jamana tɔw est ce que nin fana tɛna Algérie jɔrɔ est ce que Algérie fana tɛna fɛɛrɛw tigɛ sabu an y'a mɛn k'a fɔ a gɛrɛla Mauritanie na ani Mauritanie min yɛrɛ tɛ sira kelen kan hali siraw yɛrɛ t'u ni ɲɔgɔn cɛ nka Mauritanie Algérie bɛ ka lajɛ ka gɛrɛ Mauritanie na dimi bɔ don walima a bɛ fɛ ka sira kuraw ta walima ka Sahel jamana ninnu yɛrɛ ka non Mauritanie Algérie ka surun dɛ Mauritanie Algérie ka surun il y a une histoire sira min tun bɛ yen n'o ye kɔgɔji sira ye o kelen bɛ yen nka sira minnu bɛ yen o b'a sɔrɔ bamanciw ka ca kan o sira ninnu datugulen bɛ i n'a fɔ waati jan mun ye Algérie ni Mauritanie ta ye u ka gɛrɛla ɲɔgɔnya ma daminɛ bi a ma daminɛ bi depuis lawalew gɛrɛlen don ɲɔgɔn na mun ye Maroc ta fana ye a fɔra ko rencontre dɔ kɛra pour que an ka se ka façade atlantique sɔrɔ Maroc ka côté la mais Maroc ni Mali tuma min na République saharawi démocratique a fɔra k'u ka indépendance yala Maroc ma bɛn n'a ye a ma jɛn n'a ye Algérie yɛrɛ sen donna kɛlɛ hali Mauritanie tun b'a la mais Mauritanie comme front Polisario ye Mauritanie bunte kosɛbɛ olu y'u sen bɔ a la olu ko k'u t'a la u y'u susu kosɛbɛ Mauritanie y'u sen bɔ a la c'est pour que ni mɔgɔw ko ko Mali mɔgɔw hakili jigin fɛn kelen na ni mɔgɔw ko armée mauritanienne bɛ taa a bɛ taa tiɲɛ tɛ Polisario mɔgɔw donna Nouakchott ka palais présidentiel bombardé Land Rover 6 k'u ko dɔn ka taa o kɛra o mais Koulibaly ma deli ka bombardé dɛ mɔgɔ fɛ donc an ka sigi kuma kɔnɔ et puis Maroc ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ assemblée ba o ye Tombouctou ka ye c'est pour que quand le Mali a reconnu Mali ye Sahara front Polisario ye reconnu ka République saharawi reconnu o yala a ma bɛn Maroc ma Maroc ma diinɛ tigɛ ni Mali parce que ni Mali ka surun kosɛbɛ u diinɛ tigɛ Mali la mais u bɔra o yala donc gɛrɛla ɲɔgɔn na ye u bɛ fɛn dɔ tun bɛ ko Union du Maghreb arabe i ma Union du Maghreb arabe Mauritanie o Algérie o Maroc u bɛɛ tun b'o la mais Maroc ni Algérie hali bi fɔ ɲɔgɔn kɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ ani Maroc ka gɛrɛ ɲɔgɔnya est ce que o tɛna ani Algérie ka ayi ko suguya tɛ kelen o Maroc y'a faamuya k'a fɔ ko an bɛ yɔrɔ min ko bi kɛlɛ ye économie de i ma ye Maroc bɛ ka entreprise dayɛlɛ Malitel y'u ta ye Attijari Wafa Bank BDM y'u ta ye donc olu y'o faamu olu tɛ kɛlɛ kɛ sen kan maintenant mun y'an ni Algérie ta ye ça c'est stratégique parce que an ni Algérie de ka surun frontière b'an ni ɲɔgɔn cɛ donc an ni Algérie ka bɛn o de ka ɲi Algérie ka intérêt b'a la an ka intérêt b'a la parce que bamanciw Algérie y'u gun waati min na k'u gɛn yɛrɛ les Ben Mokhtar et autres là GSPCP parce que Front Islamique du Sahel bɔlen kɔfɛ GSPC créé la donc olu Algérie y'u bunte u nana an ka dugukolo kan u nana Mali dugukolo maintenant comme Mali bɛ k'u kɛlɛ n'u seginna ka taa Algérie dugukolo y'a dɔn da man di Algérie la donc je pense que Algérie même Algériens n'u b'a faamu u kan k'an dɛmɛ ni kɛlɛ la mun y'an ka bamanciw minnu taara Algérie n'o ye CSP mɔgɔw ye ne bolo u taara Algérie u taara bɛn de ɲini mais u taara cogo min na o tɛ taabolo ɲuman ye u ma taa u kan ka taa cogo min na parce que gouvernement algérien fana tun man kan k'u reçoit k'a sɔrɔ a ma Mali autorités ɲininka a tun bɛ Mali gouvernement de ɲininka bamanciw ninnu nana an fɛ yan u nana k'a bɛ taa an b'a kɛ cogo di aw bɛna aw n'u ka sigi kuma ou bien aw bɛna kɛ cogo di an b'a donc Mali autorités n'u ko ko bon a ka d'an n'u ka sigi ka kuma mais kalabanciw don fitiriwalew don vraiment an bɛ fo an n'u ka kuma mais u ka nin dabila u ka nin dabila n'o kɛra an bɛ sigi ka kuma mais n'u t'o dabila an tɛ sigi ka kuma o si ma fɔ a la u yɛrɛ suwa tɛ dɔrɔn k'a kɛ comme si u yamaruyalen don yamaruya dɔ b'u bolo alors que yamaruya foyi t'u bolo yamaruya jumɛn b'u bolo u yɛrɛ reconnaître u tɛ dɔwɛrɛ c'est des citoyens maliens comme vous comme lui comme moi ils sont des citoyens maliens waati dɔw kɛra u t'u murutila o murutilen jamana ɲɛmɔgɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la
jo dɔnnibaaw fɛ aw ka yɔrɔ développement baliya bɛ yen an bɛna aw dɛmɛ u ye diɲɛ bɛɛ ɲɛ dɔn Mali la o bɛɛ la Mali sɔnna mais Mali yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ninnu ye tɛgɛrɛ dɔnnaw de ninnu tɛ sɛbɛkɛlaw ye ninnu ye mɔgɔw ye chantage de ka d'u ye donc Mali fana autorité transition mɔgɔw fana taara maramafɛnw ɲini ka dɛmɛbagaw ɲini u nana u y'an dɛmɛ an ka kɛlɛ la mɔgɔw bɛ ka kuma caman fɔ Wagner tun don Wagner tun tɛ an tun bɛ Kidal minɛ Russiw nana dɔrɔn k'an assister k'an dɛmɛ an ka baara la parce que Barkhane de tun kan Barkhane ni Serval olu de tun kan ka an dɛmɛ ka nin baara kɛ mais comme olu m'u jɔyɔrɔ fin an fana taara partenaire wɛrɛw ɲini an ka ɲɛmɔgɔw de fɔ ko désormais Mali de b'a ka partenaire suganti Mali ni partenaire min bɛna baara kɛ Mali de b'o suganti Mali b'a ka intérêt de jate minɛ maa o maa n'i bɛ Mali bonya n'i bɛ taa ni Mali ka taabolo ye an n'i bɛ sigi ka kuma donc ka bɔ kuma na nin ye a ka discours la a ye kuma kelen fɔ ne yɛrɛ ɲinɛna k'o fɔ sɛnɛ yɔrɔ a ye subvention intra-agricole a y'o fɔ an k'o fara parce que n'i y'a mɛn Mali sɛnɛ de don ATTR Ala ka hinɛ Ala ka lahara sɔn suma a ko l'avenir du Mali c'est dans l'agriculture. D'accord. Alors Drissa nin cogoya la est-ce que bɛn ka sɛbɛn n'o ye accord pour la paix nin cogoya la an ni Algérie bɛ ka ɲɛnguru bɔ ɲɔgɔn na minnu bɛ yen ni olu kan ka wele sigi ka fɔ in na olu na sɔn ka na nin kan kan wa i ɲɛ b'u natɔ la cogo di Algérie bɛna da don nin bɛnko kuma in na cogo di bɛn ka sɛbɛn yɛrɛ e dan b'a la k'a fɔ sigi bɛna kɛ a ko ka bilen wa. n bɛ segin ka kuma kan kari-kari nin y'a san 5 ɲɔgɔn bɛɛ da bɛnnen don a ma k'a fɔ ko alcool ko ma bɛn fiyewu d'ailleurs je crois que ni accord yɛrɛ bɛ sɛbɛn o kɔrɔ de k'aw bɛnnen de don cogoya dɔ bɛ sɔrɔ basigi bɛ na on est en 2024 et bientôt 2025 ça fait 10 ans c'est qu'o kɔrɔ k'i kɔni ye mun signé fɛn kolon de don petit 2 min signera a yera par A plus B. Quand ni munu y'a signé, c'était pas les bons gens. Parce que l'accord signera, mais on attaque la Côte d'Ivoire avec revendication. Ne rega dugu la Grand Bassam. Atlala kana ke Burkina à Ouagadougou. Atlala kana ke RF et l'hôtel Radisson. Rue Princesse. Ananaga ni yoro numbela. Revendication kera waira la ka foko ni ntigudu. Et dernier redamena maga point là rapidement. Finalement à Ouagati, Premier ministre d'autre une solution d'osoro. Abla Idrissa Maïga. Adam Magara dialogue intermalien à sa manière. Mais à Ouagati, tu es au conseil président. Mahmoud dit quoi tu es au de Sougandi. Mission de bons officiers. Oui. Mission de bons officiers, il y a des sababouya là. Gouverneur Regan na Kidal, à quoi il a conclu pour de bon. Au Kononana par exemple, au Soro là. Donc on est comme un RBC kafo Ali diko ka reçoit li mimbe ka manganke Algérie. Aka ya main. Diko wolela diko mabula ere ka foka bita, il n'a pas été demandeur à Kakumana. Algérie de a voulu. Parce que à émission des bons officiers pour le coup insister oui insister. Très bien. Oui. Mais parce que processus nous le fait que diko émission des bons officiers conduit Yamaria Dirama officiellement, solennellement, à Serouma, au Kama, à Dabese Kado, discussion on a quoi. On est boulot. Mais tiens là, contexte y kono. Et puis bon, Yamaria be Algérie boulot. Parce que ni médiateur et moi nous menyons na beaucoup ni nyonche. Donc munu wana bese ki blase, bese ka élément recopeli que munu wana fait, ibese ka suma. O yoro là, diko bese ka wele par exemple. Mais c'est vrai que ni wakati kono depuis plusieurs mois diko ya iraka foko ani fanga uteka udate fienkelena ala ya iraka foko présidentiel bolama en février kama jenai. Donc fonyo on a doben et puis on est dans un contexte de guerre qui dal darama même wa armée fana be vigilance là faut pas kuka essayer ka foku be riposter ni fendo. Est-ce que ni waliya ni numse ka finya do dialogue intermalien na wa se ka finya do ala diko ya fo il est censé aller ka se ka kuma mo fait Algérie fana est médiateur de Mali bengo kuma la ou be se ka nyongo c'est juste le contexte oui ni ngela ni na fora ko siga fo ka ke ni be da ka do ala abse ka ke non allez ce qui a fait là diko dabe se ka do ala cette fois c'est la question est devenue purement malienne c'est-à-dire Sokodo ko kera tene sisa malien do ne bena sigi ka kuma ni nyongonye ka foko ko amena ta karsa nyini karsa e karsa wole o ta la bleu bebe na nyongo retrouver ne ko ni ya famu ya ten quoi donc ne bolo il n'y aura pas de problème maintenant il va donc accord d'Alger
problème b'a là maintenant. Mais avant l'Algérie, mais c'est qu'à ta faut peut-être à tête là. Wagati donc la négociation tout bêta qu'il faut Libye. Karafi bara autant de Bahanga là. Négociation tout bêta qu'il faut Libye. À Wagati il y a même eu un accord d'Alger même, ni ma fini. 2006. Voilà, il y a eu un accord d'Alger à Wagati. Et puis juste au Kofé, dans la sous-région justement, c'est Blaise Compaoré qui avait pris le leadership. Dougou ben a accordé Ouagadougou Toumé. Côte d'Ivoire crise, il y avait un accord de Ouagadougou. La Guinée, il y avait un accord de Ouagadougou. Il y a eu un accord de Ouagadougou. Moungara Sababia en 2013 là. Élection Kake Kidal. Mais, accord de Ouagadougou, a tout yé moufo, élection Kelen Kidal. Quand le président Kouramin nana. Kalo Saba. Ouais, Kalo Saba. Pour que Ko Kasiki 5 ans. Mais il y a un aller Koko non. Aïnyeshi Maroc demain. Donc c'est pour te dire que justement, et puis Ani Maroc Kelen Kako Boloda. Ode Corona na c'est Algérie nana. Qu'a insisté ko Olouni stratégiquement, stratégiquement fait, raisonnement aller au fois déjà. Ko faut aller de Kaken Koina. Faut aller médiateur. Donc je veux dire que Mali ka médiation ko. Ma follow Algérie là, atteindre là-bas Algérie là. Donc ni Algérie nana ka Algérie d'abord médiation ko là. Ce n'est pas un problème. Atege gele. Et puisque depuis 1960, quand on a Bima Djamana Djamada donna Mali ka médiation ko là. Donc ce n'est pas un problème. Et puis en plus, Nafako fana de dos, crise malienne d'Amnana, ça fait combien d'années? Je crois que Algérie port ou bien yoro. Ni ma fili. Mais moi de liga me ko port ou do proposer à faire yo. Parce que Mali me contexte do là. Oui, mais Maroc de haut proposant. Très bien. Parce que ne me to ko de fort. Ni a quelque part Mali ni Burkina ni Niger be dusuta. Ou te son mona koma. Ou te son Sedao ka koma. Ou bu koda do kola. C'est parce que quelque part ou dairime boubolo. Conakry port boubolo. Si sans Togo port boubolo. Et benema tutu ya izaka avocat be sekigana. Ko fait banou bolo. Donc port boubolo. Ou quand mino be se ka circuler. Mali ere qui est le premier fin kola, korikola, coton kola. Mais Mali ka coton bebeta Conakry port de fait ça. Donc situation sera yoro dola. Débouché be soros yoro yoro. Mais c'est que sera min soro ka bo. Voilà, il beta noyer. Oye keleye et en plus comme il y a au Maroc, on a un Kadhafi Kokumafo. Kabri Kadhafi Sara. Au leadership ya Maroc aura des hauts tao. Aya fo BDM et téléphone so move. Agacha. Tout ça là ce sont des trucs marocains. Maroc et Rêve Côte d'Ivoire, ils sont beaucoup présents dans la région. Donc non seulement opportunité veut dire mais en plus wana ibe nafa ibe ton nombre retomber chama et de soro Maroc aura fait. Parce que dans Akiliba là, il y a 5 ans, 2018 Ouagati, Maroc est retombé fait même cadeau CDAO là, ils voulaient même faire quelque chose avec la CDAO. Je crois qu'ils sont observateurs, ils sont pays observateurs de la CDAO. Mais il va remettre Ousmaya parce qu'à l'époque, juste après, il y a eu les histoires de Covid. Et puis cette histoire de circulation libre des personnes et des biens là. Au côté là, le Maroc bolo d'Andoni. Parce qu'à Ouagati, Covid ko yi kumbo, le Maroc avait mis le visa numérique. Autorisation de visa. Ou au blanc ligne. Mon autorisation de visa do. Ni tout qui va accéder au Maroc là, au blocage ni tout mais. Faut qu'on fasse des morons dans la famille en fait, visa de dos. Et puis ayou ko soumaya. Donc même avec un mon fort, Algérie Kanaka dans le coup, à tes morons toro. Parce que net au Dougou. Akacha Sandourou Sanworo, les Maliens n'étaient pas du tout contents de l'Algérie et de la Mauritanie. Oui. Parce que les Maliens y avait mouna. Modo ye marfata. Uko fuka betubi. Unuka haklina undu. Uwe ereko fuka yorotige. Kaka damana jamanae. Je dis le mot. Uya koko azawat. Ko fwa kaka jamanae. Fwa kaka kapitali. Wa yorotu mine numbulo wakati la. Ambe aye uye degum fenke. Mais bevana tunyebe mouna. Uka communication. Nous ka balo, nous ka fin chama. A do beta nyarabo Algérie, a do beta nyarabo Mauritanie. Kabri begatle, kabri étranger arrêté. Donc évidemment, à ce moment où tu dois Malien ou arrêter diminuer doit tout te ka be Malien de ma. Toko ya dit, on dugu beta nous yoron nuna. Fin te coup la fin te boula. Et d'ailleurs, comme on est sigara quoi est-ce que nous te janfa là. Parce que finalement, à Nanake Mounié, qu'est-ce qu'on constate? Afrique sahélienne, il y a Niger, Burkina, Yanfan fait. Aïe, terroriste attaque ou mais pratiquement moi arrête l'autre dos
o fɛn na Algérie mɔgɔ tɛ don Mauritanie donc finalement yaya mɔgɔ yɛrɛ ɲɛkɔrɔ complicité dɔ yɛrɛ bɛ yen quoi donc nin bɛɛ kama opinion déjà ils sont pas contents de l'Algérie et puis en plus de ça 10 ans après parce que Mali fana donna diagnostic de la o n'i y'a ye o wulila armée française kama an kana ɲinɛ fɛn dɔ fana kɔ Algérie fana ye jamana ye anw ni jamana min n'an jigi d'an bɔ kan an bɛ se k'a fɔ ten olu de bɛ k'an dɛmɛ partenariat la bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanako la o ye Russie fana ni Algérie dans l'histoire olu fana ye jamana ye minnu gɛrɛlen bɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ est-ce que a bɛ se ka influencer Algérie ka ko la Mali ka ko la mais Algérie suit de très près n y'a ye k'a fɔ Algérie y'i bɛrɛ bɛn k'i ka kow ɲɛsin Russie ma parce que Algérie yɛrɛ y'a ye k'a fɔ qu'il pourrait y avoir et il va y avoir un jeu d'intérêt u bɛna fɔ ɲɔgɔn kɔ Algérie y'i jija ani Russie bɛ ɲɔgɔn kan fɔ quoi problème tɛ o sira fɛ mais comme je l'ai dit Mali bɛ se ka jɛ Algérie kɔ hein Mali ka transition ma fɔlɔ Algérie la et puis bah non c'est une question de leadership sinon Kabri Ibeka tun m'a voté accord d'Alger tun bɛ yen sous la transition avec les Dionkunda Traoré là mais Ibeka nana dɔrɔn Ibeka ko non moi je vais avec le Maroc ko n'a cogoya Algérie ko nana don a la voilà aujourd'hui Assimi bɛ yan nɔ ale fana ko bon le dialogue intermali kɔfɛ mɔgɔ wɛrɛ fana bɛ se ka voter il va dire peut-être que Chine de bɛna kɛ n ka médiateur ou bien Argentine des choses comme ça d'accord a bɛ dépend i ni mɔgɔ min bɛ bɛn a la ayiwa Badou Escobar min ye jamanakuntigi ka laseliw la an b'a dɔn k'a fɔ kalata ko kɔni kelen bɛ politikimaaw jɔrɔna ko ye bi kosɛbɛ ayiwa politiki tɔn caman ye kan bɔ a ko la k'a fɔ ko ayiwa kalata waatiw ma fɔ a ye olu jɔrɔ wa jamanakuntigi bɛ nin taabolo min ka ɲɛ n'a ma kalata don fɔ ayiwa budget min na yanni yɛrɛ o cɛ budget min n'o ye san 2024 budget ni CNT y'a voté kalata ta ma bɔ a la nin bɛɛ la lasɔminiw kɛra k'a fɔ yalima kalata ko in n'a bolodara février kalo la n'a bɔra dɔgɔ kɔrɔ kalata ko yalima a bɛ furajɛla fɛnw yɛrɛ ɲɛmɔgɔw ma wa politikimaaw bɛ se ka taabolo jumɛn ta u bɛ se ka mun faamu walima olu ni jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn ye sira jumɛn kan kalata ko in na i ka jate la kalata bɛ kɛ o an tɛ se ka taa démocratie ko mais a fɔra ko il faut restaurer l'autorité de l'État parce que démocratie an y'a faamuya a kunjugu ka kojugu a nana ni tiɲɛni barika bonyana kojugu bon ninnu bɛ fɛ k'o de réparer ka na ni lakana ye fɛn dɔ bɛ o ka dabila parce que liberté d'expression o y'a fanba dɔ ye bɛjɛ fanga ko kuma fɔra yan a fɔra ko kuma da ka di bɛɛ ma mais mɔgɔw m'o yɔrɔ faamu n'a fɔra ko kuma da ka di bɛɛ ma kuma da kan ka di dɔw de ma jamana kɔnɔ wa Mali la bɛɛ kɛra expert ye bɛɛ kɛra expert bɛɛ ko ale de b'a dɔn parce que i m'a ye kiiritigɛlaw bɛ tila ka mɔgɔw nɔ minɛ e tɛ kiiritigɛla ye guwanen bɛ bi dɛ e ma kiiri kalan kɛ e y'i pan k'i don a la e ma deli ka pistolet ci e ko e bɛ sɔrɔsiya domaine don e ma deli ka kuranɛ aya kelen kalan e ko ye karamɔgɔ ye e ko e ye alimami ye a ti ɲɛ o a ti ɲɛ donc fo o fɛn ninnu bɛɛ de ka ɲɛnabɔ basigi ka na a filanan ye mun ye kalata in girin ko tɛ o ni lakana mana ni kalata kɛra minnu bɛ ka girin bi politique mɔgɔ don t'a bɛɛ minnu bɛ ka girin ko kalata ka kɛ u bɛ taa boulevard de l'indépendance la ka mankan ci ko président sigi kɛra président ma sigi ka ɲɛ parce que kalata ma kɛ nin yɔrɔ in kalata ma kɛ ne bolo transition mɔgɔw bɛ fɛ o de ka dabila u bɛ fɛ o de ka dabila o mana bɔ yen classe politique n'a bɛ fɔ classe politique tɔn a lakuraya la ka ban minnu ye 91 kɛ n hakili la a caman bɛ yen bi u sen tɛna don kalata la tuguni kalata a bɛna lakuraya de mɔgɔ kuraw de bɛ na mɔgɔ kuraw n'u bɛ na u bɛ Mali kura taa sira de ta je crois que o de bɛ ka yira sisan k'a fɔ ko ni an ye fanga ɲɔngiri ka di civil ma politique mɔgɔ ma maliyɛnw ko Mali ka taa nin taabolo di Mali bɛ taa nin taabolo di parce que i m'a ye hali justice mɔgɔw tun bɛ plaigner ni justice ye kunun mais bi mɔgɔw t'u plaigner ni justice ye tuguni justice bɛ k'a ka baara k'a kɛ cogo la i yɛrɛ ɲɛ bɛ minɛninw bɛ ka kɛ cogoya min na a fɔra ko minnu ye minɛnin fana tɛ ka bɛn ma oui minɛnin tɛ ka bɛn mɔgɔ ma mais il y a la présomption d'innocence ne kɔni ma kiiri kalan kɛ mais ne kɔni bɛ mun dɔn président y'a fɔ n t'a dɔn salon président ko an maliyɛnw anw de ko minnu ye tiɲɛni kɛ minnu ye nafolo dun u ka kiiri n'a baara daminɛna il faut pas que karisa ka nin jɔ k'an ka kɛ tan k'an ka tɛ delilu ni fɛnw kana kɛ je crois que o bɛɛ fɛra maintenant mun ye kalata ye an bɛ segin o kan o de y'i ka question principale kalata u m'a fɔ ko a tɛna kɛ o u k'a bɛna kɛ mais u ye fɛn dɔw de fɔ n'o sabatila tuma min na kalata bɛ sɔrɔ ka kɛ kalata tɛ kɛ politique mɔgɔw ko a tɛ kɛ société civile mɔgɔw ko donc bɛɛ lajɛlen de bɛ n'i sigi
u y'a fɔ cogoya min na donc bɛn de bɛna kɛ an bɛ taa nin taabolo ye CEDEAO tɛ ni sen don a la Alger tɛ ni sen don a la MINUSMA tɛ ni n t'a dɔn karisa tɛ ni sen don a la donc maliyɛnw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. CEDEAO fana ma kɔnɔ nin bɛɛ hakili la a tɛna mɛn nin kalo yɛrɛ kɔnɔ u kan ka na lajɛ furancɛla fanga ye waati minnu fɔ kalata waatiw n'a bɔra dɔw kɔrɔ CEDEAO bɛna se ka na a bɛna ka jate la a bɛna. oui CEDEAO bɛna a ka jate kɛ mais mun ye CEDEAO fana baga faga Alliance des États du Sahel a da donna la o de ye CEDEAO baga faga parce que CEDEAO mɔgɔw fana ma miiri dɛ CEDEAO mɔgɔw m'u miiri CEDEAO tun kan k'an dɛmɛ waati min na CEDEAO m'an dɛmɛ o waatiw tuma min na 2012 mankan bɛ wuli ko force en attente de la CEDEAO an y'an sigi ne yɛrɛ tun bɛ ka France 24 lajɛ tuma ne b'a fɔ ko CEDEAO force en attente bɛ na hali bi an sigilen bɛ taba la force en attente u bɛ attente la hali sini u ma hali sisan u ma na donc CEDEAO m'i jɔ jɔyɔrɔ la normalement tuma min na mankan wulila Mali ni CEDEAO tun ye organisation ɲɛnama i n'a fɔ fɔlɔ i n'a fɔ Libéria Sierra Leone CEDEAO tun b'a kɛ ICOMOG a ka kɛlɛbolo u tun b'o sigi sen kan ka na dɛmɛ dɔ Mali ye Burkina tun tɛ attaqué Niger tun tɛ attaqué Togo tun tɛ attaqué a juguyara de o fɛn juguyara aw taara ko initiative Dakar k'aw bɛna 10 000 hommes déployer foyi ma ye CEDEAO ta kɔni kuma caman ni tɛgɛrɛ don ye CEDEAO yɛrɛ mɔgɔw de tɛ ka CEDEAO regarde Guinée Bissau u ye cɛ in bɔn ka Umaru Sisoko Embalo u y'o bɔn k'o jɛ Sierra Leone Julius Maada Bio n'a hakili u y'o fana bɔn k'o jɛ CEDEAO 15 pays a ye mun ɲɛ donc ne yɛrɛ bɔ hali ni CEDEAO mɔgɔw nana peut-être u bɛna yaala de peut-être comme a dɔw bɛ diabète b'u la dɔw fana bɛ hypertension b'u la taama ka di u bɛ se ka na taama sinon ne ɲɛ t'u u bɛna mun ɲɛ an ye n'u nana u bɛna mun de évaluer parce que 2018 kalata bɛ kɛ waati min na u y'a ye ko kalata ma kɛ a kɛcogo la mais ils n'ont rien dit depuis a waati de tun kan ka wuli ka bana in kunbɛn mais u m'a kunbɛn a waati donc ni ko juguyara de u bɛna ne yɛrɛ kɔni bolo u nana o u ma na o a nafa foyi t'an kan Maliens yɛrɛ dama n'u ye ɲɔgɔn faamu n'u nana jagoya ko fo ka don f'u ɲɛna mais justement oui n bɛ tila ka kuma d'i ma n'u nana ka jumɛn jagoya ka jagoya ko fo ka kalata don fɔ walima a ye chronogramme fɔ a ka Maliens ko kan o tɛ se ka kɛ o Maliens de b'a fɔ kalata an bɛna kɛ nin don na an bɛna kɛ nin don mais CEDEAO kana jagoya sigi an kan k'a fɔ ko kalata aw b'a kɛ nin don na je ne suis pas d'accord avec la CEDEAO m'i jɔ i jɔyɔrɔ la depuis waati min na coup d'état bɛ na yanni coup d'état ka kɛ mun na CEDEAO mana fɔ a jamana ɲɛmɔgɔ ye aw bɛ taabolo min ka taabolo ɲuman tɛ aw tɛ sira ɲuman kan yurugurugu bɛ yan dɔnko juguya bɛ yan insécurité bɛ a ye solution ɲini la a ye fu siri o la jɔnajɔn n bɛ bɔ kuma na ni mun ye n'i taara sangafɔyɔrɔ la ni cɛbakɔrɔ taara sangafɔyɔrɔ la n'a ye kɔgɔ ta ka boli a m'a fɔ dɔrɔn ko ala ka hinɛ banbaatɔ la a taara kuma wɛrɛ de fɔ donc CEDEAO ko in ne bolo dɔ kɛra ten sa n'u bɛna an dɛmɛ an accompagner an ka bɔ gɛlɛya sont les bienvenus mais n'u bɛna de ka na fɔ an ye élection bɛ kɛ nin date la élection vraiment ne bolo n'u nana u bɛ se ka na ka na si an ka hôtel la dumuni duman kɔni bɛ Radisson na y'a ah non ils peuvent venir manger très bien et repartir bɛ se k'o kɛ ne ɲɛ t'u nakun quoi franchement excusez mais ne ɲɛ t'u nakun mais ne bɛna kuma rapidement CEDEAO ko kan sincèrement Mali dɔrɔn tɛ mais Dirisa yanni ka kuma CEDEAO ko kan jamanakuntigi i ka laseli la i bɛ se k'a laban ni CEDEAO ko ye o ye kalata ko ye politique ça revient à la même chose oui politique tɔnw ko yamɔgɔw preselen tɛ fɛn ko la kalata ko fo ka kalata kɛ kalata ko kuma wa u m'a faamu fana jamanakuntigi ma waati fɔ report léger kɛra nka waati ma fɔ halisa discours à la nation min kɛra n'o ye san 2024 nka a ma fɔ olu ko k'olu ma se ka fɛn faamuya o la u bɛna se ka mun faamu kalata ko kuma in a kuma i bɛna mɛn sanga ni wagati CEDEAO de da ka tɛmɛ nin bɛɛ ye parce que je le dis et je le répète fanga in u preselen tɛ koyi depuis san 2 san 3 ANR papier b'u bolo si tu veux o de y'u ka déclaration de politique générale ye u ka boussole ye n'i ye kuma wuli élection tan u b'a article bɔ k'a fɔ ko les Maliens ont décidé qu'on a jusqu'à 5 ans pour pouvoir aller aux élections ne t'a fɔ ko je supporte ça mais si je suis factuel o de bɛ papier kan c'est donc de toutes les manières u y'a yira k'a fɔ yan dɔrɔn tɛ yan o Burkina hali Burkina président ninnu bɛɛ y'a fɔ k'olu kan olu ko k'olu ka priorité tɛ k'u ka priorité tɛ ça veut dire ce que ça veut dire donc olu élection tan ni tan non kelen de deux a tɔgɔ n y'a fɔ cogoya mun na Mali ta kɔni c'est très simple président bɛ nana parce que effectivement sigiɲɔgɔnya yɔrɔ ni fɛn dɔw bɛ yen a kana fɔ fana k'i fermelen don parce que i b'a dɔn a dɔw la n'i b'i jo fɛ ou bien ni e bolo i b'i jo fɛ taabolo dɔ bɛ n'i y'a kɛ dɔrɔn a bɛ fɔ k'i jo tɛ i jalaki u bɛ se k'u bisimila o
ou bien c'est qu'on reçoit. De toutes les manières, même salon, ou quelqu'un sur la Ivoirion, les 49 militaires, c'est d'ailleurs dans la strasse BF, président Soukou Benana. Donc, vous avez bouillé, vous avez c'est normal, et puis après tout, Assimi ou homologue, ou bien vous avez cadre d'échange, vous avez donc, on a des problèmes. Mais moi, je sais que nous, nana, avec un fouillé, et puis, Mali, qu'on tourne, c'est d'ailleurs qui doit le récupérer lui. Phobie. C'est d'ailleurs ma communiqué que faut a qui doit le récupérer lui kobado. Ngone bado eji sigile c'est d'ailleurs ko e ko pa e communiqué loi électorale ou ya faut communiquer référendum ou communiquer mais faut qu'on a c'est d'ailleurs sommet c'est au contraire ou code ko non transition la mo yé dofra wakatu ka yé ngania dota ou yere yé o ya on c'est d'ailleurs toro malé o be ko no tournana nous nana nous des élections ko ba info wallahi comme il va donc parler là c'est des trucs à huis clos mais ne va do uta nyakama parce que avec malien kono en wulila yere yé ablala dien be haklila ko kidala bada les atena c'est république ka chogo ya fo était famant yé on ka y récupérer mais Mali sera à récupérer à yere yé plus de 4 mois 5 mois 4 mois ou 3 mois après c'est d'ailleurs m'a communiqué kaka Adama Magala a sommé là Mali on va essayer no kono en plus de ça nya votu amna ANR fanala ils ont déjà épuisé 2 ans ni ma fili donc il leur reste encore 3 ans donc vous baissez cadeau fara wakatika donc au beka maneba donc à fort en plus si ça le nouveau la nouvelle donne au AESI oui il rega fo c'est d'ailleurs do c'est d'ailleurs teo kene bubolo djenyo ya baissé ka ke mun kono ou baissé ka temenu ka ko donc ne bolo c'est d'ailleurs qu'on est mort kanganga et puis détail là-bas ni nano yoroko depuis tout ma sankele Canada sans flyer là ou béali la Guinée ou yesida au gogoro médiateur tout men jamana mbela la Guinée c'était Yaïboni ya Goodluck Jonathan Burkina Mamadou Issoufou Gabon Niger ani joere nunu ushi kabri sankele ni ndoni shitese ka ni bara shitese ka ni ga jamana kono kwa ka hakle na muta donc depuis ya iraka fo koni seda koni nana kube na jagoyali douke non seulement utena bois srafe wa utena temenaye u hakli be muna ubena tanaye nego ni me mufo ubesra nyumaka transition koni gaja bebala ga dati kono tiens la ngone ba don fana nouye dati fana fo al ni 2024 te même si c'est à la fin des 5 ans là des ANR nous sera qu'au fort moi dobe fin do green dobe o fana bena batiki quoi ah d'accord jamana kunti galla sella Badou Escobar 600 mimbe we kuran ko ye jamana kunti ya dasi ama ko sebe ma ku sigire mega kono ko kabi malikera mali kuran tiga mbe ka 600 ngona kuran tiga make surtout ma uji dambe chamanje fanga min ka 600 kai ka fo o nyona kuran tiga bi ken watila jamana kunti ka kumala ko feraw bina tiga akola ay jamana de un toro Badou ndaro ya kumala me courantige ko transition bina a fere sur ala chogodi bo teliala et c'est mu c'est mi fika ndado CEDEAO ko la doni Mali mu ban CEDEAO la de parce que Maroc ta Mauritanie ni Tunisie fana bi fika do CEDEAO la ka fara Maroc ka mais CEDEAO nyemogo ka table au demani sinon c'est un espace économique de plus de 400 millions de personnes donc AES koy atina CEDEAO ko bali mais seulement fora CEDEAO jamana nyemogo ukutlen ima teliala mena ikatem jabi sisa ima ay médiation fo ou Patrice Talon Bénin président Julius Madabionné Seralenta ni Togo fort ou quand kata Niger autorité ko manyoga mais ateka seka sera sur parce que peuple nigérien de tenu nous fait parce que c'est là comportement comme maintenant mu ye courant koy et niya courant koy akisaka gelen kosobe président ya fo ko négligence ni fond bala sinon ambelo ko tiena yorojan sinon normalement gelat manga ay Mali courant ko la na bora markala barrage la pratiquement barrage une fin be abebe courant du et manantali be guina be selenge be sotiba 1 sotiba 2 balenge 2 be ya la centrale thermique de Dar Salam ibeka centrale hybride jo kay marala plus de 80 milliards de francs CFA
tile b'an fɛ yan Albatros, merci pour le rappel. Donc tile b'an fɛ yan parce que ko énergie problème kɛra min ye gestion ko de parce que énergie kɛra de yɔrɔ ye politique mɔgɔ dɔw ani dirigeant dɔw y'a kɛ namugula sogo ye donc denmisɛnninw ta yɔrɔ ni mun y'u ka saki ta n'o b'u ka parti la énergie du Mali CMSS Canam INPS mais EDM ta de bɔra kɛnɛ kan sisan EDM la il y a des travailleurs bureau yɛrɛ t'u bolo u bɛ sigi cour de kɔnɔ ka te min an ɲɛ bɛ ko la koyi o mana bɔ yen taji ko nana don a la taji bɛ kɛ cogoya min na a bɛ kɛ ten parce que sisan n'i ma fara ka kuma dɔw fɔ dɔrɔn u b'a fɔ k'u bi kiiritigɛlaw yɛrɛ tɛ dɛ i bɛ kiiritigɛ kɛ ka ɲɛsin yɔrɔ min na olu m'a faamu kosɛbɛ ils oublient que nous on est protégés les journalistes sont protégés détournement ni fɛnw carburant détourné ni fɛnw a cayara kojugu c'est pour que carburant fɛn fɛn bɛ na ni Asimi yɛrɛ de énergie ko ta ba la sisan ni carburant nana sisan sɔrɔsikɛ de b'i sigi chauffeur kɛ kɛrɛfɛ carburant bɛ taa yɔrɔ la o de daminɛna sisan i m'a ye Gawo u ye mun kɛ énergie directeur la u taara n'a ye champ de tir la sɔrɔsikɛ bɛ k'u duni minɛ u taara n'a ye champ de tir la u ye kisɛ ci a kɛrɛfɛ mun kɛra n tɛn'o lankale yɔrɔw ɲiginna koyi yɔrɔw ɲiginna dɛ réquisition de daminɛna yɔrɔw ɲiginna koyi mais n bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn énergie gɛlɛya fanba ye taji ko de hali Mopti n'o delila k'o fɔ aw ka plateau kelen in kan Moptikaw kɔntara ko groupe nana ne ko Moptikaw ba aw ma tila fɔlɔ dɛ groupe nali tɛ problème ye carburant ko de Gawo taara ni groupe ɲɛnama 3 ye mais n'u ma farati carburant ko b'a cɛ je comme président yɛrɛ ye a ko ta ba la u ye je crois que u ye mɔgɔw bila ka taa Selenge parce que Selenge yɛrɛ tribune 4 de bɛ yen an taara visiter tribune 4 hakili la tribune 2 kun jɔlen don wa an t'a dɔn tribune 4 bɛɛ kun jɔlen donc a fɔra ko ka to olu réhabiliter ko kelen dɔrɔn de tun bɛ baara la kelen de donc vous avez vu donc tribune 3 kun tɛ baara la donc a fɔra ko ka to ka essayer k'olu réhabiliter Sotiba 2 fana k'o réhabiliter parce que Sotiba 2 il me semble que Mali kun ka a gestion kun bɛ tubabuw de bolo je crois c'était les Français donc comme an n'u fɔnna ɲɔgɔn kɔ u bɛ k'a kɛ gɛlɛya ni fɛn dɔ sinon je sais que Manantali kɔni Mali ni Mauritanie ni Sénégal de ta don c'était géré par une société Sogem je ne sais pas quelque chose comme ça mais mun ye Côte d'Ivoire ta ye kuma caman fana bɛ ka fɔ la ko Ivoirien de ka juru banna an dɛsɛlen don k'o juru sara et avec le système d'interconnexion hali an ni la Guinée fana ta je crois que interconnexion kɛra avec ce premier ministre ko ka kan ka kɛ à travers l'OMVS layidu caman fɔra kuranko in na k'a fɔ ani Russie b'a la ani Russie kan ka carburant di mais b'a dɔn olu kow bɛ cogo di carburant ma na wa ou bien kuranko in yɛrɛ mɔgɔw tɛ ka fɛn faamu carburant ko in a kuma cayara u tun ko Russie ka bɛ 120 millions de litres ko 120 millions de litres tu fɔra après conseil des ministres ko 60 millions de litres bon kuma wɛrɛ ma fɔ tuguni bon mɔgɔ parce que i b'a dɔn an ka tiɲɛ fana fɔ ɲɔgɔn tubabu ninnu tuma dɔw la u bɛ anw dɛmɛ mais u fana b'u ka intérêt la parce que généralement i bɛ taa sɔrɔ Russie ka société Gazprom sisan i bɛ taa sɔrɔ hali n'u bɛ fɛ k'an dɛmɛ i bɛ taa société minnu bɛ taji bɔ i bɛ taa société c'est des sociétés privées état fana b'a ɲini u fɛ de u k'a d'a ma bon n'olu ma jɛn n'a ye k'a di état ma gratuitement état Russie ma gratuitement état Russie k'a d'a ma gɛlɛya bɛ y'a yɔrɔ la c'est pour que souvent kana layidu kana fɛn fɔ n'a ma lawaleya parce que souvent c'est des problèmes état Russie bɛ se ka layidu ta ye an bɛ nin million taji hakɛ d'an ma mais i bɛ taa sɔrɔ a bɛ bɔ société mun kɔ n'o société ma jɛn n'a ye gɛlɛya wɛrɛw bɛ se ka don a la u bɛ se k'a fɔ ko ka wari di parce que société privée fana bɛ kuranko la oui Idrissa kuranko la n bɛ fɛ ka mun fɔ déjà il faut savoir que taji a ye mun fɔ oui i bɛ a teliya dɔɔnin an bɛna nɛgɛjuru sira labila sisan olu ka se ka kuranko in courant in b'a la kan taji in b'a la ka na maa bɛ na na Lomé port de fɛ et en même temps même hali blé u ye blé min fɔ u kan ka na Conakry port de fɛ n tun bɛ fɛ k'o information de fɔ bon sisan Mali kuranko in malheureusement a sera yɔrɔ dɔ la ja ministre kɔrɔ mun bɔra la Lamine Seydou Traoré a y'a jira k'a fɔ k'a tun jo don parce que a tun ye litiri dɔ bɔ ka mun de ɲɛfɔ k'a fɔ ko problème dɔw bɛ EDM yɛrɛ de kɔnɔna na o problème de nana bɔ kɛnɛ kan donc le temps lui a donné raison sisan ne kɔni ɲɛ bɛ fɛn dɔ la gestion on bɛ se ka fonctionner cogo di avec de l'essence k'a sɔrɔ essence min yɛrɛ bɛ na a fɔ gasoil ni fɛn ninnu fɛn fɛn bɛ na u b'a détourner donc déjà o yɛrɛ o tɛ bɔli kɛ et puis ne tɛ se k'a faamuya tile min bɛ Mali la k'o tile tɛ exploiter tant qu'an ma ɲɛsin solaire ma k'a ko kɛ koba ye k'a ko kɛ foroba ko ye k'an bɛna to ka essence de lana minnu bɛna to ka détourner mɔgɔw fɛ k'a sɔrɔ a tɛ bɔli kɛ donc a ko tɛ na ban ayiwa d'accord
an bɛ nɛgɛjuru sira labila bon Niger fana dɔ d'a ma kɔsɛbɛ kɔsɛ na fɔra ko Niger fana ye carburant dɔ di ani nos opérateurs économiques olu fana ye dumbolo kɛ dɛmɛ dɔ ye caman bɛ yen minnu fana ye dumbolo kɛ nka badu kuranko in na est-ce que ninnu na litiri ko in na labɔli kɛ jamana caman bɛ yen minnu bɛ kuran kan nɛgɛjuru sira o kuma an n'o labila walasa minnu fana bɛ k'an lajɛ minnu bɛ k'an lamɛn u ka se k'u da don baro la ni ɲininkali bɛ min fɛ walima ni min bɛ fɛ ka farankan kɛ ka ɲɛsin an ka maa welelenw ma nɛgɛjuru sira b'aw ka bila la 65 65 50 50 65 50 o y'an ka nɛgɛjuru sɔrɔ sira ye awa ni maa min bɛ fɛ k'an wele o bɛ an wele o nɛgɛjuru sira fɛ mɔgɔ bɛ yen an kɔ allo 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 o tigi taara 65 65 50 50 an bɛ jama ko di ale jɛmukan kɛnɛ kan allo allo n balimakɛ i b'an wele ka bɔ min oui n balimakɛ i b'an wele ka bɔ min tɔɔrɔ se i b'an wele ka bɔ min teliya la i tɔgɔ ni jamu Musa Kamara don Musa Kamara bisimila i b'an wele ka bɔ min Musa Kamara don oui Musa bɔ télé kɛrɛfɛ télé to yen pewu ka kuma radio téléphone la voilà Musa an b'a fɔ maaw ye n'u y'an wele minnu bɛ k'an lajɛ télé la n'a y'an sɔrɔ dɔrɔn a ye télé to yen parce que télé bɛ retard la donc an tɛna se ka ɲɔgɔn faamu n'a y'an wele dɔrɔn a ye kuma téléphone na donc an bɛ ɲɔgɔn faamu 65 65 50 50 allo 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 Musa an tɛ maa wɛrɛ ɲini 65 65 50 50 65 jama ko di jamukan an b'ale de kɛnɛ kan Joliba TV News ani radio Joliba sanfɛ mɔgɔ b'an kɔ allo allo n'a y'an wele a bɛ télé to yen sabu télé kumakan bɛ se aw ma o tɛ se aw ma joona allo allo awɔ o taara mɔgɔw ka ca o de fana de bɛ nin kɛ 65 65 50 50 65 allo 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 oui n balimakɛ i b'an wele ka bɔ min allo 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 oui n balimakɛ i b'an wele ka bɔ min n b'a wele ka bɔ Gawo oui i tɔgɔ ni jamu Musa Musa Tarawele bisimila allo basi tɛ yen kɔni oui basi foyi t'an na Musa an tulo b'i la justement ne ka émission si donc président ka adressé à la nation na vraiment bi an b'a ɲini maliyɛnw fɛ ka patienter an yɛrɛ an bɛ secteur kɔnɔ yan Gawo yan fan fɛ yan c'est pas facile mais hali bi maliyɛnw ka patience garder an ka ɲɛ jɔ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn bolo minɛ quoi n'Ala sɔnna a bɛ na ɲa c'est à dire koba bɛɛ daminɛ ka gɛlɛn o de b'an kan bon il faut que maliyɛnw k'o faamu et puis élection ko fɛnɛ c'est vrai mais insécurité min bɛ yen ni o ma nettoyer dɔɔni ni jamana ma nettoyer dɔɔni a ma nɔgɔn donc an bɛ dugawu kɛ hali bi ala k'aw bolo mɛn aw ka baaraw la amina amin ala ka bɔda ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen an b'i fo ala ka jamana in kɛ maliyɛnw sago ye amina amin an b'i fo an b'i Joliba TV bɛɛ lajɛlen oui an b'i fo kosɛbɛ an b'an yɛrɛ ka correspondant fo n'o ye Boubacar Sidibe Deriki ale bɛ Gawo nin waati in na nɛgɛjuru sira b'aw ka bila la 65 65 50 50 jama ko di an b'ale jamukan kɛnɛ kan min ye jamanakuntigi ka laseli min kɛra san daminɛ na an tun bɛ ka kuma o de kan maa bɛ yen allo allo salamaleykum waaleykum salam balimakɛ i b'an wele ka bɔ min an b'a wele ka bɔ Kati Kati bisimila i tɔgɔ ni jamu n ko i tɔgɔ ni jamu Amadi Tarawele Alimadi bisimila n ko maliyɛnw
Malien bam. Bara mandanye. Barakala mandanye. Kono Mali énergie ko. Kabini wakati jumɛn a bɛ fɔ énergie jumali ma ko énergie jumal. Kulubali fɛ le journaliste Kulubali la. N ko ka kɔrɔ ni denmisɛnnin ninnu ye. Hein? Le problème de l'énergie du Mali là est plus ancien que les jeunes qui sont au pouvoir aujourd'hui. Mais au hakili bɔlen do o kɔ. Hein? Donc, au Manaboue, élection. Élection est un problème menacé en main. Nous avons des rôles. La population qui l'a bêté, élection de l'Uniwa. Aïe, mon Bara tout boulot. La politique tout boulot. Fouille tout boulot. Mais Halibi. Mɔgɔ minnu y'o tiɲɛ olu b'u senkɔrɔ élection baarakɛla man d'u ɲɛ u tɛ fɛ ka baara kɛ baarakɛla man d'u ɲɛ u ka balo tɛ gansan asalaamaaleykum. waaleykum salaam. an b'i fo i Tarawele ka Katika bɛɛ lajɛlen fo 65 65 50 50 65 50 allo. allo n balimakɛ i b'an wele ka bɔ min. Dirisa Meja ka bɔ Kanajigila. Kanajigila i tɔgɔ ni jamu. Dirisa Meja. Dirisa bisimila. An cɛ fɔlɔ. N ye foli k'aw bɛɛ lajɛlen ye. A diyara n ye. N bɛ mun f'i ye de. Élection ko nin. An kɔni ka élection ko nin yɛrɛ ka dabila yɛrɛ de pewu yɛrɛ de quoi. Fɔ jamana ka basigi de mais jamana basigira an bɛna élection kɛ. Wani ne kɔni hakili t'a ye ko. Ayiwa. An cini baraji. Ayiwa an b'i fo i Mayiga ka Kanajigila ka bɛɛ fo 65 65 50 50 65 50 jama ko di an b'ale jamukan kɛnɛ kan allo. allo. Balimakɛ i b'i bɔ télé kɛrɛfɛ i tɔgɔ ni jamu i b'an wele ka bɔ min. N tɛ télé kɛrɛfɛ. I tɔgɔ ni jamu i b'an wele ka bɔ min. N b'an wele ka bɔ Kuluba. Sulemani Koyita ka bɔ Kuluba. Ok, Sulemani bisimila. Sulemani bɔ radio kɛrɛfɛ, radio faga an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Oui, n'i y'an wele n'i y'an sɔrɔ i bɛ radio faga pewu an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ 65 65 50 50 allo. Allo, an tɛ. An b'an cɛ. I Jalo, Adama Tarawele don. Adama. Kɔri baasi t'i la. Baasi foyi tɛ n na, an bɛ wagati na. I bisimila. Baasi bɛ jamana de la, o de bɛ k'an degun dɔɔnin. Ala kana baasi kɛ jamana na. Musa Ala kana fɛn min kɛra e ko Ala kana kɛ. Ala k'an kisi a ma kɛ Adama. Ala an filɛ yɔrɔnin min na sisan, an ɲamakɔrɔkaw bɛ digi la. Ala k'an bɔ a la. Amina rabi. Bisimila Adama. An b'o de fɔ k'Ala k'an bɔ a la. Musa n bɛ min f'i ye mɔgɔ min bɛ layidu d'i ma. N'i y'a dɔn tuma dɔ la siga n'a bɛ se ka don a ka layidu la ka n'a lase i ka dudenw ma k'u bila nisɔndiya la ka sɔrɔ i tɛgɛ ma d'a kan. I bɛ ka 5 miliyari ko kɛra sini yan. An b'a fɔ k'Ala kana irisiw ka gasoil litiri miliyɔn ko in. Mɔgɔ caman ye tɛgɛrɛ fɔ ko irisiw ye fɛn dɔ d'a ma. Balo ko in. N'i ye se kɛ ne ye a kana na Mali dugukolo yɛrɛ kan. Parce que an ka mɔgɔkɔrɔbaw ko sani ka mɔgɔ dege jɛgɛ dun na a dege jɛgɛ mɔn na. Parce que ɛsɛba ninnu filɛ olu ye kɔrɔnfɛnmaw ye yalima dire dugukolo n'i ye alikama k'a la sisan a bɛ ɲɛ wa a ti ɲɛ. Selenge fana filɛ yan baraji bɛ se ka courant di. A bɛ se k'an dɛmɛ maloko la. A bɛ se k'an dɛmɛ jabako la. A bɛ se k'an dɛmɛ alikamako yɛrɛ la. O tuma Adama e yɛrɛ ka jate la munna ni kuma bɛ fɔ ka taa ni ka segin mɛ nin si sen tɛ k'a kɛ fɔlɔ. Musa bɛ min f'i ye apprenti politicien de bɛ anw bolo. Amadu. E ko k'e t'a fɛ ka dɔn kɛ nka dununfɔla bɛ kɛrɛ la. I tɛ bɔ dununfɔla kɔrɔ walima i ka dɔn kɛ.
an ka politiki mɔgɔ minnu bɛ bi olu bɛ politiki baara la mais olu ko k'a kana f'u ma ko politiki mɔgɔ parce que sabula u yɛrɛ y'a yɛlɛma mɔgɔw kun na ko politiki ye nkalon ye ka sɔrɔ ko politiki kɔrɔ de ko mara fɛrɛ ne y'a yira mɔgɔw la ko politiki man ɲi ni e bɛ politiki la e ma se k'a yira k'e bɛ politiki la a fɔra ko Mali sɔrɔ bɛ taba la hali maliyɛn min ma o ye sɛnɛ ani mɔni transition nana fo ka bɔ wagati dɔ la ka se ka na wagati dɔ la an tun bɛ kolon dɔ la ka na kolon dɔ la minnu bɛ plateau sanfɛ u k'a fɔ an ye programme jumɛn taara que ça soit quinquennal ou bien décennal k'a yira ko nin san hakɛya kɔnɔ Mali sɛnɛ ɲɛda bɛna yɛlɛma ni san hakɛya kɔnɔ Mali mɔni bɛna yɛlɛma ni san hakɛya kɔnɔ Mali bagan mara bɛna yɛlɛma ka se ka kɛ ka baara di mɔgɔw ma ka tila k'a fɔ o kumaw tɛ yen o an b'a la politiki mɔgɔ minnu tɛmɛna olu nana u ta kɛ Musa lagosili ye Musa nana i ta kɛ Modibo lagosili ye fo ka taa san 23 ban démocrates nana u ta kɛ Musa lagosili ye fo ka taa san 30 sɔrɔ bi min ninnu fana b'an kunna olu bɛ ka démocrates lagosi fo ka na san 3 sɔrɔ e ko ko président ka discours la e ko min ninnu ye énergie ko gérer politique de tun t'u bolo k'a kɛ e yɛrɛ san 3 in kɔnɔ e ka vision ye mun ye ka se ka courant di anw ma parce que san 2 tɛmɛlen an ka courant yɛrɛ tun bɛ ka sɔrɔ mais ni san 1 kɔnɔ courant yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ en plus bɛɛ na samiyɛ ni nɛnɛ fɛ solution de a fɔra ko n'olu ka baara kun ɲɛna e kun tɛ présidenya sɔrɔ o parce que olu ka kolon de y'a to e bɛ présidenya la bi tout le monde est conscient ko min ninnu ye mara kɛ démocratie fanga kɔnɔ k'u ka mara ma ɲɛ u bolo qui a donné le pouvoir à Assimi et à Bandao, qui n'a pas fait tout satisfaire les Maliens et non les discours populistes et les discours patriotiques. Mutabiko. Ayiwa, diyara n ye Amadu. Adama an b'i fo kosɛbɛ i Tarawele Musa an b'a lajɛ ka maa laban ta ka kuma labanw di an ka maa welelenw ma 65 65 50 50 65 65 50 allo. Oui, Amadou Diallo. Naamu. Ansu. An b'a Ansu i tɔgɔ ni jamu i b'an wele ka bɔ min? Barayiba de don. Barayiba ka bɔ min? Ka bɔ Kɔni. Ka bɔ? Ka bɔ Kɔni. Kwale. Kɔni. Kɔni Kɔni. Oui. Kɔni bisimila. Voilà n b'i fo k'i ka invité bɛɛ lajɛlen fo. A diyara an bɛɛ ye. N b'a fɛ ka ɲininkali dɔ de kɛ Badou Escobar la. Allo. Awɔ an tulo b'i la o. Voilà donc ale ko ko kalata bɛna kɛ komi ko fɔ jamana ka basigi ne bɛna ɲininkali min kɛra kalata jamana ka basigi o ye san joli san 10 dɔ walima san 20 dɔ walima san 30 de don parce que an kɔni y'a ye transition kɔni ye baara caman kɛ n t'a dɔn ni tulo bɛ n na Jalo an tulo b'i la bɛɛ tulo b'i la voilà donc an y'a ye transition kɔni ye baara dɔ kɛ mais hali sisan an bɛ k'a ye lakanabaliya kɔni bɛ jamana fan caman fɛ don o don i bɛ k'a ye attaque bɛ ka kɛ wagati bɛɛ donc ni attaque misɛnnin ninnu bɛna ban san joli o bɛna ban san joli k'a fɔ donc kalata tɛna kɛ k'a fɔ fɔ nin ko min bɛɛ ka ban an ka sɔrɔ ka kalata kɛ wa parce que u bɔra k'a fɔ ko léger report fɔ bi jaabi foyi ma di mɔgɔ si ma kalata ko la donc an b'an sigi k'o ko lajɛ hali sisan kalata tɛ ka se ka kɛ ko bɛ ka ɲagami ka taa fɛ donc k'a fɔ ko baara dɔ ma kɛ baara dɔ kɔni kɛra mais kalata bɛ kɛ waati jɔnjɔn foyi ma fɔ mɔgɔ ye février bɛ ɲini ka se donc léger report hali an kan ka nin fana kɛ fara kan o tɛ ka fɔ mɔgɔ si ye o tuma an bɛ to nin cogo in de la ta ko kalata bɛ kɛ date jumɛn na ko n'an kɔni b'a dɔn kɔni ni dɔwɛrɛ kɔni ma fanga ban kɔni n'i kɔni y'i tile de kɔni n'i taara kɔni fanga kɔni na ban mais k'a dɔn ko kalata bɛ kɛ kɔni o kɔni ye kuma ye mais dalu jumɛn bɛ jamanadenw bolo bi k'a fɔ ko kalata bɛ kɛ espoir jumɛn bɛ jamanadenw na bi k'a fɔ ko baara dɔ de bɛ ka kɛ ko ni kalata labɛn ye est-ce que dɔ bɛ se k'o baara kelen jira ni fanga ɲɔgɔn bi k'a fɔ k'i bɛ ka baara dɔ de ye ni fanga in taabolo la k'a fɔ ko nin baara dɔ de bɛ sen kan min b'a to ko kalata labɛn bɛna kɛ nin 2024 in na o labɛn bɛ min donc o de ɲininkali mɔgɔ bɛ ɲininkali min k'i yɛrɛ la a faamuna Barayi a faamuna n b'i fɔ Ala ka to yɛrɛ la amina an b'i fo kosɛbɛ Musa an bɛ nɛgɛjuru sira jɔ yan nɔ ka kuma di an ka maa welelenw ma Badou Escobar ani min ye Dirisa Keyita a bɛɛ lajɛlen kunnafoni la Badou hakili la ɲininkali kɛra e la miniti 10 de b'an bolo jamukan tɔ tora an b'a tila fila ye miniti 5 awa o b'e bolo jaabiw la e bɛ mun di ani ne bɛ ɲininkali min fara a kan san 2024 la awa mun bɛ se ka boloda jamana ɲɛmɔgɔw fɛ walasa jamana ka se ka a yɛrɛ sɔrɔ est-ce que n tɛ nin ka question jaabi parce que a ye kalata ko kuma mun fɔ o jaabi fɔlɔ n'i y'a ye dɔ bɔra k'a fɔ ko n'i y'a ye ninnu nana fanga na sɔrɔdasiw nana fanga na minnu tun bɛ u m'a kɛ ka ɲɛ de o de nana ni gɛlɛya ye
parce que gɛlɛya fɔlɔ nana 2012 Sanogo ni ATT cɛ la gɛlɛya filɛ nana août 2020 IBK ka waati la donc gɛlɛyaw dɔ de nana n'a ye parce que ne ka kumakan tɛ dɛ n'i ye population yɛrɛ kumakan jateminɛ n'i ye peuple ka kuma o b'a fɔ kalata joli kɛra solution ma ye kalata mana ban mankan wɛrɛ de bɛ wuli nin bɛ wuli ka mankan ci yan nin b'a fɔ k'ale de gagné nin b'a fɔ k'ale de bɛ gagné bon président de ka discours la a yira k'a fɔ ko kalata ko in hali n'a ma fɔ ouvertement a yira k'a fɔ de ko gɛlɛya bɛ fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔ kalata de nana n'a ye kalata kɛ kojugu donc n'a ma ɲɛ k'o kɛra sigika kuma de bɛna kɛ sigika kuma n b'a dɔn kalataw bɛna kɛ cogoya min o de bɛna bolo da EJ yɛrɛ ma kɛra o de kama a y'a fɔ autorité indépendante de gestion des élections ne maître Moustapha Cissé y'o ɲɛmɔgɔ ye ko CENI de tun bɛ yen fɔlɔ CENI ni DG ninnu direction générale aux élections olu de ma yɛlɛn ka kɛ EJ ye nin bɛɛ pour que kalata minnu bɛna kɛ gɛlɛya kana y'a la donc n'a ma ɲɛ ko kalata to gɛlɛya yɛrɛ la 91 denmisɛnnin fɛn fɛn nana u bangera kalata in de kɔnɔna na mais n'i y'u ɲininka bi u bɛna f'i ɲɛna ko kalata a ma kɛ kalata sanu kalata yɛrɛ ɲɛci t'a la parce que kalata mana kɛ mankan de bɛ wuli a kɔfɛ hali 2020 mun nana ni mankan ye élection législative mun kɛra mɔgɔw ko k'a ma kɛ a kɛcogo la mankan bɛ wulila o de nɔfɛ donc o de la ne bolo transition mɔgɔw ka miirina o ka hakilina la olu bolo sigika kuma wɛrɛ ka kɛ waatiw ka boloda ni kalata bɛ ka kɛ kalata sanuma ye kalata mun ni kalata in banna ɲɛmɔgɔ kuraw bɛna sigi mɔgɔ kana taa boulevard de l'indépendance la k'a fɔ ko kalata ma k'a kɛcogo la mun sigila an ma jɛn n'a ye donc ka to ka bɔ ka marché n'a fɔ M5 RFP ta ɲɔgɔn kalo 2 kalo 3 coup d'état wɛrɛ ka kɛ parce que an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye coup d'état tɛ jamana taa ɲɛ dɛ coup d'état ma ɲi jamana ma ni coup d'état kɛra a bɛ jamana lasegin ko de mais gɛlɛya dɔw bɛ na ni coup d'état ye an ka laɲini tɛ mais gɛlɛya de bɛ na n'a ye donc pour que an ka bɔ o kɔnɔ ne bolo bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan faamuyali jɔnjɔn ka kɛ déjà fɛnw sigila sen kan mun b'a to kalata sanuma bɛna kɛ maliyɛnw ka ɲɔgɔn faamu kalata programme kan mais a ko k'ale ɲɛ tɛ fɛn na ale ɲɛ tɛ baara la sira la min bolodalen bɛ min bɛ se k'a jira ko nin ye kalata ye walima siraw bolodalen don bari ko ten sira référendum kɛra a proclamé là le 22 juillet 2023 yanni o ka kɛ EJ sigira sen kan lakana sira kan Kidal minɛna Tinza Watel minɛna yɔrɔ bɛ ka yɔrɔ caman de minɛna minnu tun bɛ bɔ mansiw bolo bon ni yɔrɔ minɛna ka se hakɛ dɔ la a yɛrɛ k'a fɔ sisan kalata bɛ se ka kɛ kalata ka kɛ mun gagnera o ka sigi ne bolo o de ka fisa ko ka girin kalata dɔ ka kɛ mun tɛ kalata ɲɛnama ye mankan ka tila ka bɔ a kɔ parce que jamana ni mankan wɛrɛ kɛra ala k'an kisi ninnu bɛ taabolo mun kan ni mɔgɔ wɛrɛ nana k'a bɛna mankan wɛrɛ wuli an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn a man ɲi jamana ma an ye kunnafoni dilaw de ye transition bɛ tɛmɛ an bɛ continuer an ka kunnafoni di fɛ c'est à dire an t'an affiché ni mɔgɔ ye parce que an ka baara de don n'i affiché ni nin ye bi sini a bɛ se k'i rattraper n'i ye kunnafoni dila ye donc an ta ye de an ye kunnafoni dila ye an tɛ mɔgɔ ko an tɛ mɔgɔ soutenir an bɛ ala de ko an b'an ka baara n'o ye kunnafoni di an kɔni bɛ se ka mun fɔ an ye jate mun minɛ dugu kɔnɔ ani an taamana ka jate minnu minɛ yɔrɔw la parce que Bamakɔ dɔrɔn tɛ Mali ye o n'i taara Kajolanfa Masɔgɔ bɛ yen Lugani bɛ yen Picangoma bɛ yen n'i taara Ansongo Talata bɛ yen Wataguna bɛ yen Lologo bɛ yen donc dugu ka ca donc bɛɛ n'i ka kila mais i bɛ taa maliyɛn fanba ɲininka bi u b'a f'i ɲɛna ko kalata de nana ni gɛlɛya n'a ma ɲɛ kalata bɛ kɛ kalata sanuma ka kɛ a ka kɛ a waati la o k'a sɔrɔ lakana nana bɛɛ lafiyara ni kalata kɛr'o la maliyɛnw an bɛ ɲɔgɔn faamu mais ni kalata kɛra dans ces conditions k'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ yen ne bolo an bɛ tila ka segin an kɔ parce que fanga bɛ tila k'an daraki tuguni parce que fɛɛrɛ bɛɛ de bɛ ka tigɛ ni nin bɔra la fanga parce que ne b'a dɔn ni kalata sanuma kɛra a kɛra ɲɛ président sigira mais n ko kalata sanuma dɔ kɛra ka tɛmɛ o kɔfɛ coup d'état kɛra n'o ye 2013 kalafili non 2013 kalafili i bɛna ne da don kuma na 2013 kalafili o kɛra a kɛcogo la mais mɔgɔw y'u jigi da IBK kan mais IBK mɔgɔw jigi wa a yɛrɛ tɛ dɛ kalafili wɛrɛ kɛra hali ni mɔgɔ wɛrɛ sugandira n'o fana nana taa o taabolo mun kan o t'a taabolo o t'a coup d'état kɛra référendum mécanisme de sigira sen kan k'a jira k'a fɔ désormais ni président sigira n'a ma kɛ ka ɲɛ taabolo bɛ yen mun b'a to a bɛ jigin ka bɔ yen parce que fɔlɔ constitution b'a la parce que troisième république constitution ninnu n'i y'a ta k'a lajɛ tugu di bari don ministre tɛ se ka juger ni devant la haute cour de justice tɛ président haute transition fo assemblée k'a voter e ka parti ye majoritaire assemblée la o b'o voter wa o tɛ n'o voter o
donc o de la sariya sun sigira sen kan mun b'a to président bɛ sigi ka jigi ka bɔ yen k'a sɔrɔ sɔrɔdasiw ma bɔ ka marifa ta parce que bɛɛ n'i ka baara de don sɔrɔdasiw nana de parce que gɛlɛya de na sinon sɔrɔdasiw ka baara ye kɛlɛ ni lakana de politique mɔgɔw de bɛ jamana mara sɔrɔdasiw bɛ politique mɔgɔw de ka baara la minute 5 in dafara ne ka minute 5 dafa donc ne bɛ se ka mun fɔ dɔrɔn teliya la an bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo maliyɛn fɛn fɛn ye an lamɛn mali la ani mali kɔ kan hali bi kɔnɔkulu de bɛ bi fo n'an farala ɲɔgɔn kan n'an tuguna an ka ɲɛmɔgɔw la tiɲɛ sira kan a ka ca ala fɛ an bɛ bɔ gɛlɛya kɔnɔ mali bɛna diya mali bɛna kɛ jamana dumanba de ni nin transition in banna inshallah Dirisa Keyita i ye maaw lamɛn i bɛ se ka jaabi jumɛn di n'i ye min ka ɲininkali mɛn n'i bɛ se ka jaabi di o la. Bon ne kɔni pour moi n ye mun fɔ caman seginn'o kan quoi parce que dɔw yɛrɛ olu dusura olu ko ko n'o yɛrɛ don même hali élection yɛrɛ kana kɛ bilen an ka taa dɔrɔn n'o de fɔ fanga in bɛ yɔrɔ mun na ANR de b'u bolokɔrɔ u bɛ n'o de k'u taalan ye fɛn fɛn bɛ kuma ta transition tɔgɔ la hali président yɛrɛ a ka discours fana la a y'a fɔ a da magara ANR kuma na donc ne b'a dɔn ANR de kan baaraw bɛna kɛ fɛnw bɛna na kɛ sisan 2024 kɔni parce que lakanani de bɛ sen na an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko sɔrɔdasiw ye kɛlɛ kɛ yɔrɔ dɔw la mais yɔrɔ dɔw bɛ yen rebelles ni u tɔɲɔgɔnw bolila wa an b'a dɔn fana reconquête de kɔnɔ an b'a la ka se dɔw ma mais caman bɛ yen mun dogolen don ko b'u kɔnɔ cogoya jumɛn u bɛ se ka kɛlɛ lawuli mais u tɛ ka ɲɛ de sɔrɔ donc ne b'a dɔn yɔrɔ minɛni o tɛ problème ye mais a lakanali ka sɔrɔ k'a yɔrɔ yɛrɛ la yiriwa o kow de bɛ sen na n b'a dɔn 2024 in bɛna ko de ye bon sisan 2024 in kɔnɔ mali kan k'a lajɛ cɛɲɔgɔnya ani Russie kɔni b'a la ani AES a bɛna taa ni sira jumɛn ye parce que mɔgɔ caman fana b'a la k'i yɛrɛ ɲininka AES ko bolo dara mais est ce que ni président saba ninnu ni kelen bɔra a la est ce que AES tɛna jɔ wa et puis est ce que AES wariko kuma mun b'a la k'a fɔ ka bila CFA nɔ na est ce que o bɛna kɛ wa et puis hali ni presse ko tɛ nka an ɲɛ b'a la président yɛrɛ colonel Assimi Goïta a nɔfɛ mɔgɔw bɛ girin na pour k'a k'a fɔ k'a bɛ kɛ candidat je crois k'a ko fana suspense wuli quoi a mana kɛ cogo cogo yanni nin kalo in ka sa kɛnɛ dɔ yɛrɛ ka kan ka sigi k'a wele tuguni pourtant mɔgɔ mun b'a la k'o kɛnɛ sigi salon fin janvier la u tun y'o kelen in kɛ mais mankan na a fɔbagaw de tun man ca donc ne bolo nin bɛɛ de ka kan ka préparer latigɛ pour k'an k'a dɔn n'o tɛ ka b'o la n bɛ maliyɛnw fo mɔgɔw ye weleli kɛ an y'a ye k'a fɔ yɔrɔ caman mɔgɔw de ye weleli kɛ don laban min ne bɔra émission na o y'a sɔrɔ effectivement weleli tun ma don a la mais bi kɔni jama ko di jama bɛ weleli kɛ jama ɲɛ banna donc ne yɛrɛ bɛ jama fo n bɛ a tɔgɔ yɛrɛ Joliba TV mɔgɔw fana fo parce que émission kuraw nana comme rendez-vous des idées ata yɛrɛ n bɛ k'ale kɔnɔ donc émission kuraw nana français kan comme bamanankan kuma yɔrɔw ka ca bɛɛ bɛ k'i hakilina di donc ne kɔni bolo kɔni u tɛ mɔgɔ bɔ mɔgɔ la donc vraiment et puis tiɲɛ yɛrɛ la émission min mɔgɔw fana bɛ to ka kuma la o ka ɲi i b'i ka audience dɔn i yɛrɛ b'a ye k'a fɔ i lamɛnnen bɛ cogoya mun na et puis o b'i ni mɔgɔw fana gɛrɛ ɲɔgɔn na donc ne bɛ équipe fo fɛn fɛn weleli kɛ n b'u bɛɛ fo wa fɛn fɛn fana b'a la k'an suit Facebook fana kan n bɛ foli fana las'u ma parce que u ka commentaire fana bɛ mɔgɔ bilasira. O diyara n ye Dirisa Keyita an b'i fo kosɛbɛ i ye kunnafonidila i bɛ maaw bilasira kunnafonidi sira kan n'o ye journaliste consultant ye awa Badu Escoba ale fana tɛ dunan ye Joliba la yan Joliba kɔni kɛra ale ka so ye Badu Joliba kɛra i ka so ye awa an b'i fo o la kosɛbɛ Badu i mana wele waati o waati i bɛ na an ka bila la kuma an b'i fo o la ni cɛ n yɛrɛ ye i ni ce i yɛrɛ ye kunnafonidila ka ca i ni ce i yɛrɛ ye kunnafonidi baara kɔni Badu i tɛ fɔ e kɔ a la a baara la fiyewu o tuma na an b'i fo Dirisa k'i yɛrɛ fo kosɛbɛ sabu an ka kɛnɛ in i b'a a ka di i ye i b'a fɔ k'a diya an na o diyara n ye kojugu an b'i fo kosɛbɛ an baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ yen ni olu bɛ ka kunnafoni an dɛmɛ baara la o ye Musa Sanogo ye radio fan fɛ
min ye Lamine Kulubali ka taa se Augustin Eshobi, Issouf Sangare, Musa Haidara, Salimata Wedarago, olu fana bɛ k'an bila Jabaranin sanfɛ. Ne yɛrɛ tɔgɔ ko Amadu Jalo. O kuma jama ko di bi nin kun y'a ta ko 127 de san kura o jamukan fɔlɔ don. An b'u fo kosɛbɛ. Ni Ala sɔnna jamukan sigi bɛ k'a kan, ni Ala sɔnna an b'u bɛɛ fo. Sigi bɛ kɛ jamukan in kan sibiri sini yɛrɛ nɛgɛ kanɲɛ 9, kari nɛgɛ kanɲɛ 10 sigi bɛ k'a kan ni maa min ma se k'a lajɛ. O kuma an b'aw fo dan tɛ foli min na an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.